Bon, n'a bɛ Mali fan o fan minnu sɔgɔlen don an na bɔlɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen kan an b'a fɔ a ɲɛna sisan ko aw ni ɲankuma bi an bɛ Ngomi an bɛ maa min ka so o ye Sedu Jara ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn min na o ye Kɔntrɔn Sedu ye a y'an wele tilegan in na an bɛna na masala sabula a tun ye baara dɔ kɛ salon baara in bɛ tali kɛ gafe kan n'o ye livre ye livre min kan ka bɔ an yɛrɛ ka jamana tariku kan an'an ka jamana bilama bɛ cogo min na waleya minnu bɛ sen na ani ale yɛrɛ ka hakili jagabaw y'a to a sera ka ɲinini minnu kɛ ka bɛn ni an ka kununko ni bi kow taabolo ye Sedu i ni ɲankuma. Gafe bɛ boli an ni diɲɛ yɛrɛ de kan diɲɛ tun bɛ cogo min na kunun ani a bɛna laban cogo min na fɛnɛ donc livre in b'o de kan o de kan b'a fɔ n ko livre in yɛrɛ basé source de ye k'a dɔn k'a fɔ source yɛrɛ bɔra yɔrɔ jumɛn na n'a y'a sɔrɔ anw de bɔra mɔgɔ fɛ yen ni mɔgɔ bɔra anw fɛ yen hakili la n'i ye livre in kalan a b'i bɔ fili la kosɛbɛ quoi a bɛ so la. Ayiwa i ko source kɔrɔ ko mɔgɔ jujɔn walima i bɔyɔrɔ munna e y'o ta kuma tɛ nin waati min na furancɛ fanga de bɛ Mali jamana kɔnɔ kun jumɛn na i ye source in ta i b'a fɛ ka mun de fɔ mɔgɔw ɲɛna source in yɛrɛ kɔnɔna n'o ye gafe in ye. Kasim source yɔrɔ n'i y'a ta i ye min fɔ source ye jujɔn de ye ne fɔra n b'a fɔ n ko la source de l'humanité adamadenya yɛrɛ daminɛ yɔrɔ a daminɛna fa min fɛ yen bon mais ne bɛ se k'a fɔ bi n k'a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na par exemple o mun source den fɔlɔ de n bɛ n da don u ka baro n delila ka kuma dɔ kun tigɛ mais n bɛ n da don a la dɔɔni ka dɔɔni fɔ a la n b'a fɔ n ko kira min cira anw fɛ yan anw ka dugukolo kan yan ka kɔrɔ n ka kaburu b'anw de fɛ yan bon n b'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ o de fɛnɛ ye den fɔlɔ ye bon n'i ko sisan ko ka kɛ ni furancɛ fanga waati ye kasi ala tɛ foyi kɛ ten fu ala tɛ foyi kɛ gansan n'i y'a ye nin fɛnɛ bɛna fɔ bi o fɛnɛ bɛ dalen ko dɔ kan o min ye source yɛrɛ ye dɛ o yɛrɛ tile de sera sisan ale ko k'a bɛ taa ka segin mais n bɛna don a baro kɔnɔna la k'a fɔ dɔɔni bibi na ale mɔdenw ale mɔdenw de bɛ diɲɛ kɔnɔ bibi na sisan a n'a fufafu a denkɛ a n'a yɛrɛ a n'a den a n'a mɔdenw mais bi fanga b'a mɔdenw de bolo n bɛ se k'a fɔ n k'a mɔden fɔlɔ yɛrɛ diɲɛ kɔnɔ n delila k'a fɔ yan yɔrɔ la yan n ko mɔgɔ min bɛ fanga la mɔgɔw t'a dɔn bamanankan fɛn na n y'a fɔ n ko ils ont été choisis mɔgɔ ma kuron faamuya ne fɔlɔ de y'a fɔ n ko bɛɛ ka tugu nɔfɛ n ko fɛnɛ kana siran mais mɔgɔw ma se k'a faamuya o mɔgɔ kelenw bi n bɛna segin a kan bi o tigi ye jɔn n y'a fɔ n ka so kɔnɔ yan n ko n bɛna fɔ don nataw jɔn de don i ye kira min yɛrɛ fɔ ale ye kira jumɛn ye ale nana waati jumɛn sisan déjà an bɛna baro daminɛ la baro la kasi ɲɛ b'a la diɲɛ tun bɛ cogo min na fɔlɔ la diɲɛ tun ye n bɛ se k'a fɔ anw ka daba masa ne bɛ kuma ni o de ye i y'a mɛn o tun b'anw de fɛ yan a kelen de tun bɛ diɲɛ kɔnɔ nka kelenya kama k'a fɔ kelenya ka gɛlɛn souvent a ye filanan y'a yɛrɛ la o filanan min y'a yɛrɛ la n t'a fɔ k'u ye fɛn kelen ye parce que ale de y'o da o a y'o min da o kɛra muso ye o tɔgɔ ye ko Yasa Yasa in o fila ka mɛnna diɲɛ kɔnɔ ten don la a ko sisan a bɛna fɛn dilan fɛn b'u ɲɛnajɛ o fɛn in o kɛra denw ye o ye jinɛdenw ye jinɛ yɛrɛ kɔrɔ
ko fɛn bɛ ji nɛma la ji nɛma o de ye jinɛ ye ale bɛ balo ji la voilà minnu bɛ ji yɛrɛ kɔrɔ a b'o min da sisan o den fɔlɔ o bɛ kɛ cɛ ye o tɔgɔ ko Samawurusu o don ka yan ye jinɛtigiw de ye an ka jamana in bɛɛ tun ye jinɛ n'i y'a ko wagawaga yan bɛɛ de tun don n bɛ se ka jinɛtigiw tɔgɔ f'i ye sisan hakɛ t'a la yɛrɛ donc sisan a na den kelen fɔlɔ min sɔrɔ o kɛra o ye a ye jinɛ cɛ 5 de sɔrɔ a y'ale wolo a ye sarafin sɔrɔ a ye jarayili sɔrɔ a ye min ka kayi sɔrɔ sunatɔgɔ kayi de mais min farala ka min na parce que l'humanité kɔnɔ n da bɛna s'a ma ale delila ka dɔw de kɔlɔsi pour que adamadenya ka se ka sinsin o muso tɔgɔ ko min o tuma a dira a kan ka min kɔlɔsi o tuma min farali tɔgɔ kan donc o de ye cɛ 4 ye 5nan o tɔgɔ ko Bilisi o ko Ibilisi i kɔrɔ ye kabakofɛnw quoi o ni Segu Bilisi tɛ kelen ye wa o ne tigi bon a bɛɛ ye Bilisi tɔgɔma de ye o ni jinɛ Bilisi fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ bɔra de la o donc denkɛ cɛ 5 de don o de ye u ka cɛman ka fitinin ye donc a na musoman 3 sɔrɔ i ma a tɛ yen na kɔmɛ a tɛ yen na jawuleni ninnu o y'a ka den musomanw ye quoi i y'a faamuya barakisa ninnu bɛɛ bɔra olu de kɔnɔna la Seydou bɛ fɛ k'a fɔ ko nin bɛɛ kɛra anw fɛ yan wa nin bɛɛ kɛra an ka dugu la donc sisan jinɛ na to diɲɛ kɔnɔ ka o min kɛ a bɛ san miliyari bɔ olu mɛnna o u mɛnnen sisan ala nana kɛ fɔlɔfɔlɔ la ala ka dalimasaya kɔnɔna la n'u tun bɛ balo sogow la u tun t'a faga u tun bɛ balo sogo de la u tun t'a faga o i y'a sɔrɔ sisan e bɛ se ka suya kɔnɔ suya bɛ nana ten nɔ de o i bɛ se ka sogo ni sogo suya 10 jeli min k'i fa ka sɔrɔ i m'a ni bɔ hali ala t'a dɔn yɛrɛ yɔrɔ jan fɛ o fana olu bɛ continuer ka dumuni kɛ ka tila ka kunbɛn i bɛ balo ten o fana tɛ sa o fana tɛ sa si tun tɛ si dun u tun bɛ balo ten de fɔlɔ mais Ibilisa ale nana ta kɛ sa ale bɛ a kunturu de dun o tɛ baasi ye dɔnniya min b'a la a bɛ se ka a sigiya caman faga i b'a sɔrɔ a bɛ den dɔn a n'a denw a n'a a cayara kojugu donc o de ma bɛn o kuma na kɛlen min ala b'a ta ka masaya kɔnɔ a bɛ ci fɔ muso in ye aw ye den bɛ ka min kɛ a ma ɲi n'a ma fara a bɛ ninnu si la sa n'o kɛra balocogo bɛ gɛlɛya bon Ibilisa a ma dabila a denw juguyara n'a yɛrɛ ye kɔnkɔnma ani sogoro ninnu gɛdɛni donc olu bɛ y'a denw de ye o y'a siw ye donc olu ta na juguya sa bon kana b'o la sa a mana faga u b'a jeni u bɛ se ka kungo fan bɛɛ kɛ sogo jeninen mais u t'a dun u tɛ bɛrɛ dɔn a la o de kama ni a kɔrɔ bɛ wuli a kama k'a kɛlɛ kɔrɔ b'a kɛlɛ donc kɔrɔ ka kɛlɛli kɔnɔna la sa fa ka bamuso bɛ taa fa fɛ yen a b'a fɔ ɲɛna fa la b'a fɔ ɲɛna ko komi a bɛ kalama o a ye bɛ fɛn min na n y'a bɛɛ ye o de ka ni Kayi ka kɛlɛ fɔlɔ ye a bɛ kɛlɛba kɛ bon dusukasi yɛrɛ ko yɛrɛ kɛlɛba in kɔfɛ sa ala bɛna fɔ yaasa ɲɛna ko n bɛna fɛn wɛrɛ da a ko o dali bɛ ne kɔnɔ a mɛnna ka kɔrɔ min tɛ bila ko ye a ko mɛ n ma fɛn fɔ n bɛna fɛn dɔ da a ko min bɛ ne bato ka n bonya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan min tɛ fɛn juguman foyi kɛ diɲɛ kɔnɔ min tɛ fɛn kɛ n'i ma fɛn fansi la o de la sa ka kuma surunya o dali fɛrɛ bɛna latigɛ a b'a fɔ a ye ko a bɛna bange min na o fɛn sugu min b'o bange o bɛ bɔ min na o bɛ kɛ i n'a fɔ gɔn don mais ala ka masaya kɔnɔ a b'a labɛn ka ɲɛ mais ku t'a la y'a mɛn dɛ donc fɛn mana na sisan a bɛna yɔrɔ min na ka dugu jɛ yasaba y'a falen na o b'a sɔrɔ si foyi t'a fari la donc ani tɔw tɛ kelen tuguni ka kuma la surunya waati min na o bɛna
ale bɛna den bɛna bila farisogo la a b'a fɔ yasa ye ko k'a y'a min a y'a min o tɔgɔ ko min o ye adamadenya tɔgɔ fɔlɔ ye min k'a y'a min donc min sisan a bɛ segin a b'a ko min nana min taara muso ko ala ka min o ye ami amina aminta ne nin bɛɛ bɛ tɔgɔ la quoi a nana a taara a to tan ka segin na donc kɔnɔbara bɛna kunbaya bon ale bɛna bange a bɛ kuma se ni ala b'a fɔ muso yasa ɲɛna ni nin bangera kana to a ka sin d'a ma dɛ n tɔgɔ n'a y'a sin o y'a ka masaya bannen diɲɛ kɔnɔ o de la de b'a bɛ bin tin na a bɛ bange dɔrɔn parce que yasa de tun b'i fɛnɛ bɛ muso in na don a y'a yɛrɛ kɛ muso in suguya ye jigila bamuso ka muso in na don jigin waati selen sa a bɛ se yɛrɛ kɛ waraba jɛman de yɔrɔ jan fɛ a bɛ commencer ka kasi o y'a sɔrɔ den bangera ka ban donc muso bɛ bolo ta ka den to yen a bɛ den ta donc o de b'a sin di den ma ka den lamɔ san 4 san 5 den kelen boli la parce que den bangenen den bɛ taa ta k'a da la ɲɛkɔrɔ a sebakojugu t'a da ɲɛkɔrɔ jibirila n'a dɔgɔnin bɛɛ bɛna ka na den nɛgɛ ibilisi tɛ sɔn fɛn wɛrɛ tɛna se ka da min ka ɲi n'olu ye quoi ale ye bato min kɛ diɲɛ yɔrɔ foyi tɛna kɛ ka tɛmɛ ale ta kan donc ale parce que den kun ka dɔgɔn ne bɛ ka minnu fɔ olu diɲɛ dɔgɔnin ye mɛtiri 30 ye bon den ka dɔgɔn donc f'i k'i da i bɛ se ka fara k'a lajɛ n tɛ i ta ye ka ɲɛ donc olu bɛ ale b'i ban sa ka taa da k'a lajɛ a t'i suru a ye quoi donc ale b'i ban depuis kɛlɛ bɛ daminɛ a b'a fɔ n tɛ koto nin ta la wa n bɛ nin fagali de ɲɛɲini sisan sa foyi tɛna na jɛn da kan min bɛ ɲɛna anw yɛrɛ ye n bɛ nin faga o de kama san 5 bɛ kɛ diɲɛ wo tɛ yasa t'a ta ka don n'a ye wo min kɔnɔ k'a dogo ibilisa ka kɛlɛ la parce que ibilisa a kalanna kojugu dɔnni tun b'a la a tun tɛ caman na fa y'a kalan bamuso y'a kalan b'a ko ibilisa parce que yaasa o kɔrɔ yaasa sa in tun bɛ dɔnni ba de don gafe min bɛ jigin diɲɛ kɔnɔ ale tun b'a bɛɛ di hadamadenw ma jibila bamuso bon ni min tun ye dɔnni kɛ i n'a ko musa isa wa a fɔ ko karisa kɛra sa ye o de tun sa tun bɛ dɔ tɔgɔ kan o ye diɲɛ mori dɔnnikɛlaba bɛɛ tun ye kɛ ten fɔlɔ maintenant den bɛna san 4 san 5 sɔrɔ a bɛna kasi daminɛ don la tile 1 tile 2 tile 3 kasi tɛ jɔ a kasi tun ye ala ye a b'a fɔ muso ye nin bɛ kasi la mun na fɛn min ka di nin diɲɛ fɛn bɛɛ ye a bɛ mun de fɛ mun koya b'a la a b'a commencer k'a faamuya tile 3 tɛ kasi jɔ u bɛna nɛgɛn ka ɲininka sɔrɔ a bɛ san 5 la ko kasi ko ale ɲɛ b'a la ale kelen ten n'a bamuso bɛ bolola kungokolon kɔnɔ don o don diɲɛ dugu tɛ yɔrɔ min na a bɛ ji jukɔrɔla bɛɛ parce que maaw tɛ ji dɔn ka tɛmɛ a kan ne ka mɛn kira ma dɛ danfɛn tɛ ji dɔn ka tɛmɛ a kan i y'a faamuya a kun b'ale ya diɲɛ bɛɛ bɛ mɛtiri 8 de don parce que n b'a fɔ 8 de don i y'a faamuya dɛ maintenant ala y'a kɛ a bɛna fɔ sa ko a bɛna kun fɔ k'ale kelen filanan t'ale la a ye fɛn min na kungo kɔnɔ o sina de bɔlen tɛ o tuma ala b'a fɔ ko ka nɔgɔn a ko ne tun tɛ fɛ ka foyi da ka fara kan foyi danfɛn tuguni ka tɛmɛ ale kelen kan a ko mais komi n y'a fɔ e ye den in wolotɔ k'a fɔ ni nin bangera nin mana min fɔ n b'o kɛ o de la sa a b'a fɔ a muso ɲɛna den in wololen a wolola alijinɛ de kɔnɔ o alijinɛ bɛ wuli ko geninkulu kita ko in bɛɛ kɛra yen nɔ de parce que kitakulu na ko genikulu kɔrɔ tasuma kulu olu de tun bɛ ka taale kulu la minɛ mɔgɔ tɛ se ka gɛrɛ n'a fɛn foyi tɛ gɛrɛ diɲɛ kɔnɔ mɛlɛkɛw y'a fan bɛɛ kɔlɔsi ala tun bɛ sanfɛ i y'a faamuya dɛ o fana bɛ kita wa danfɛn foyi o ye kitakulu yɛrɛ ye danfɛn foyi tɛ se ka yɛlɛ ka s'a ma diɲɛ kɔnɔ a masaya kɔnɔna la donc den de bɛ bange yen u b'a fɔ ko mɔgɔyaji kitakaw b'a dɔn den bɛ bange yen nɔ de a b'a fɔ bon sisan den bangenen a kolen i y'a tonso bila yɔrɔ min na i y'a ko yɔrɔ min na i bɛ taa o tonso yɔrɔ la bɔgɔ min bɛ yen i b'o bɔgɔ ta n'i y'o ta muso min y'a bange i bɛ taa i b'a mun o kɔnɔbara la donc o y'a sɔrɔ den bangenen yɔrɔ dɔ bɛ yen panneau kunna a jigintɔ a b'a fɔ muso ɲɛna a ko bi tɛ si min la
o kɔrɔ den to bamuso a ɲininka yasa ɲininka ko ko ala k'e ko mun ko bi tɛ si min la den to ko bi tɛ si a ba tɔ ko min k'a tɛ si min fari la ko mun ne ko bi tɛ si ko nin bɛna diɲɛ fɛn fɔ k'a bɛ kɛ o don kelen nin ka foyi tɛ si donc o kɛra tɔgɔ fɔlɔ ye diɲɛ kɔnɔ i y'a faamuya maintenant a bangelen sisan donc a dayɔrɔ bɔgɔ in a b'a fɔ ko k'a t'o ta sisan ka to kɔnɔbara la o nin kɔnɔbara la sisan min bɛ kɔnɔ ta kura ye o ye den filanan ye o ye den filanan ye o bangelen tɔgɔ ko mahi parce que min banna fɔlɔ la ale wolo alijinɛ kɔnɔ ale ye denmuso si ma ale jɛra ko ale jɛlenba de kun kunsigi bɛɛ kun jɛlen don mɔgɔ jɛman de ye fɔlɔ ye ale ye faralajɛ fɔlɔ ye diɲɛ kɔnɔ o tɔgɔ ko maagɛ i ma ko mɔkan an b'a fɔ an ka kan de kan fɔlɔ diɲɛ kɔnɔ a tɔgɔ ko mɔ ale tɔgɔ ko maa nin bɛɛ ale tɔgɔ de parce que jibila de ba ɲininka ko nin ye mun ye ko nin tɔgɔ ko mɔ nin ye mɔ de mɔgɔ maninka kan b'a fɔ ko mɔ o de ka mɔgɔ ka kan o de ye an ka maninka kan ye diɲɛ kan foyi t'a ɲɛ fɔlɔ donc sisan a bɛna ka na den filanan min sɔrɔ tɔgɔ ko mahi o de ye tarawele bɔr'o la i y'a faamuya o de ye mahi ye mɔgɔ finman o finna mahi san 6 kɔfɛ tuguni muso bɛ segin ni kan tuguni parce que ala b'a fɔ tuma bɛ dencɛ bɔnkɔni ye 5 ye n b'o dencɛ cɛ 5 d'u ma cɛ 5 bange donc filanan sisan o bɛna kɛ a tɔgɔ di de kulu ye kulubala ye o sigiyɔrɔ bɛ kita kulubalaya donc o ye kulubaliw ye min bɛ sɔrɔ kɔfɛ sisan o ye samake ye après ka dingɛ dɔw ka dingɛ ye sise i y'a faamuya ni jinɛ sigi ni mɔgɔ sigi natɔ ye tan jinɛ 8 ani mɔgɔ 8 a kisɛ bɛ bɔ nin kɔnɔna de la i y'a faamuya wa o bɛɛ kɛra kita wa o bɛɛ kɛra yen de ani musoman 3 bon ninnu bɛɛ kuma nin bɛɛ kɛlen sisan dɛ a bɛɛ san 54 de kɛ kalan na o kelen kelenna bɛɛ ale u kɔrɔkɛba in a b'o de kɛ kalan na ale kelen b'o de kɛ kalan na donc n'i y'a ye farisogo bɛɛ kun ye sɛbɛnni de mais o fana nacogo bɛ yen k'a ti min ko k'a ti k'a min nin bɛɛ kɛra Ibilisa ka kɛlɛ waati la parce que Ibilisa bɛna kɛlɛ b'a ɲini kuma bɛɛ k'a b'ale faga o kɛlɛ wele ko maya kɛlɛ ko ka maya ban karimaya satunu pewu hali sisan an b'o kɛlɛ kɛ olu ka to yen o kɛlɛ bɛ sen na o Ibilisa ye kɛlɛ de o parce que ale de bɛ don i farisogo la a bɛ don i kunkolo la i hakili ni ɲɔgɔn cɛ i man ka min kɛ i b'o kɛ ale y'o de fɔ ale ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna tɛ bɛn foyi ma ka adamaden si la tunu fɛn bɛ se k'i mago sa ale b'o dɔrɔn de kɛ fɛn bɛ ka ɲi ale t'o la diɲɛ kɔnɔ Ibilisa ma sa a bɛ kita a bɛ sangekuru ni ginikuru ɲɔnkuru ɲɔgɔn cɛ kita a dalen bɛ yen salon donsokɛ dɔ bɔra an fɛ yan n y'a baro fɔ a yɔrɔ k'ale tɛmɛna o don donsokɛ ta kuruna donsokɛyɔrɔ la yɔrɔ min fɔ k'ale y'a sɔrɔ kuruba in a kɛlen bɛ k'a fa tasuma na parce que ne b'a kalama n b'a kibaru kalama kosɛbɛ Ibilisa bɛ yen a ma sa a dalen bɛ yen nɔ donc maintenant sisan n'i ko hadamadenya daminɛ don humanité ni cɛkɔrɔba nin de nana diɲɛ dilan ale ni Tarawelew ka ɲɔgɔn sɔrɔ k'a fɔ ko jɔn taara ne wele ka na a bɛ sɔrɔ nin kisa de fɛ ale tun bɛ yaala waraba tɔw y'a fɔ min caman tirinen o i bɛ kamalen bɛ kungo kɔnɔ n'i b'a ye waraw ɲɔgɔn fɛ o caman tun y'ale de ye o y'a sɔrɔ dɔgɔninw bɛ fan wɛrɛ fɛ olu bɛ lamɔ la mɛlɛkɛ wɛrɛ bɛ k'olu kɔlɔsi donc ale b'a bamuso de bolo sisan ani Samarusi a kɔrɔkɛ ye Jibirila i y'a faamuya sinon u bɛ fa la u tɛ ba la. ayiwa ni an bɛ fɛ ka a ko tɔ faamuya kosɛbɛ o ye k'a fɔ nin waati in na nin livuru nin tariku source maanifinya yɛrɛ jujɔn ka na n'o ye ka bɛn ni nin waati i yɛrɛ ko kuma ko foyi tɛ kɛ gansan an ka furancɛla fanga b'a yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔna na cogo di. mɔgɔ min bɛ fanga la sisan n bɛna tariku kunkurunin dɔ fɔ i ɲɛna cɛkɔrɔba in kan min bɛ fanga la n b'a tɔgɔ fɔ i ɲɛna n b'a tɔgɔ fɔ a ka émission na bi a kelen tɛ dɛ diɲɛ falen don la bi tɔw ko ko les élus olu nalen don i y'a faamuya k'a daminɛ yan ka taa Russie la ka taa Amérique la minnu bɛ ɲɛmɔgɔya la bi n bɛ caman tɔgɔ f'i ɲɛna bi
i k'a dɔn k'a fɔ nin bɛɛ bɔra de fɛ yan kunu cɛkɔrɔba in bɛ denkɛ cɛ 41 sɔrɔ i y'a faamuya ale bɛ denkɛ cɛ 41 sɔrɔ a kelen b'o de ale b'o de sɔrɔ parce que ala ko a ye diɲɛ d'ale ma de o a ye diɲɛ d'ale de kanu kosɔn denkɛ cɛ 41 a denkɛ fɔlɔ tɔgɔ ko ala ka maani maga ala ka maani parce que dɔw ye maaba ye mɔden wele sa bɛ kɛ maani ye o fana wolola diɲɛ kɔnɔ wala ka maani maga in kitakaw bɛ kulo bɛ na u bɛna émission lamɛn ale ka bere de fili bɛ kitaku la ko magan dɔngotigi a tɔgɔ ko magan fɛn min ka magan a tɔgɔ fɛn min ka nɔgɔn kojugu o magan in o fana bɛɛ bɛ taa mɛtiri 7 ɲɔgɔn la bɛɛ ye cɛjanbaw de ye o ye jufu ye sa dɛ jufu bɔra de fɛ yan o ko jifima n bɛna se a tariku ma o maa tariku kunkuruni d'i ma i y'a faamuya a mele diɲɛ ye mɛtiri 7 ɲɔgɔn na a bɛ se o ma tiɲɛ la denkɛ fɔlɔ in o magan in o fana denkɛ filanan min sɔrɔ o tɔgɔ ko nji o ko ala ka yimi ala bɛ ji min na yiri tɔgɔ maninkakan de don ala bɛ ji min na a bɛ ji yɛrɛ ala bɛ ji min ko ala ka yimi mɔden taara l'o la i y'a mɛn dɛ n ye kuma dɔ fɔ ko bi tɛ simi la n'i y'a faamuya n bɛ tila ka fɛ ka ɲɛ u cɛ 3 de don k'a daminɛ sa ka na ala ka mani magana ka na ala ka yimi na i y'a faamuya komi n'i kumana dɔw bɛ fɛn k'u yɛrɛ ta ye n'i y'a lajɛ bi anw fɛ yan sisan i bɛ a jateminɛ k'a minɛ yan bi minnu ko dɔw ko k'olu ta ye kura ye u nana anw sɔrɔ yan n'u nana anw sɔrɔ yan an bɛ kɔngɔ min dilan an bɛ jo fɛn dilan jɔn kɔnɔ an b'a bɛ ka nin bisimila ye bi jo kelen nkalon tɛ o e bɛ se ka kisi o na tu bisimila fɔ wa a bɛ daminɛ n'o ye mɔgɔya de ma fɔlɔ wa a bɛ daminɛ n'o ye e tɛ kirisi foyi ye diɲɛ kɔnɔ yan ni tu bisimila tɛ min na o tɛ yen ɔ bɔn dɔw dun bɛ ka kɛlɛ kɛ n'i kumana dɔrɔn k'a fɔ ko e ta tɛ ɔ i ko k'i t'an ka ko la o tiɲɛ mɛ kirisi min b'an bolo a bɛɛ bisimila depuis nin kow ye kelen de mais don na ko de bayɛlɛma pour que ale ka se k'a sago sɔrɔ Kasim empire ba de tun b'anw fɛ yan empire tun bɛ taga de ka taa bila fo Cameroun tɔgɔ ko Kaka Meru fitinin marakaduguba min tun ye Kaharu min tun bɛ Segu o wura ye o den de bɛ Cameroun kunna o de Cameroun sigi ale ni Duba de Cameroun sigi Yaoundé bɔra min Yaoundé bɔra encore Kolokani yan Salamu Mpia den de o bɔr'o la i y'a faamuya wa i ma n'i ka jeri ye o ye Nigériya ninnu ye ka taa bila Yoruba ninnu na min bɛ Burukina kunna n'a bɛ ko y'a bayi Bɔbɔ Jara o den de ye Yoruba ye i b'a ko Yaro wa i y'a faamuya i ma ko Ibo wa ko Ibo la kɛlɛ de la kɛlɛ kɛra anw de fɛ yan o tɔ de bɛ senna sisan donc o kanu tɛw dɛ kanu siw de bɛ yen nɔ kanu nin bɛɛ tun ye cɛjanbaw de ye nin bɛɛ da ko dɔ kama bon k'a minɛ sa ka na Gana i y'a faamuya n bɛ fɛ k'an to kɔfɛ n b'a dɔn a kɔnɔ y'an bɛ émission ban n b'a kɛ ka émission kuncɛ quoi pour que mɔgɔw ka se k'a faamuya dɔɔni voilà n b'a bila kɔfɛla la donc maintenant nin cɛkɔrɔba in a ye den cɛ 41 sɔrɔ nka denmuso fɛnɛ sɔrɔ a bɛɛ tɔgɔla b'a la fo kelen o kelen ba min y'a wolo a y'a da a la yaasa ayi min y'a wolo min a y'a tɔgɔla siɲɛ kelen min y'a sin d'a ma kasi nin kisa ma nɔgɔn dɛ min y'a sin d'a ma o de y'a sin nin min bɛ fanga la an kunna bi a y'a sin d'o ma a y'a sin kana se ni wala parce que ni wala ka girin an kunkolo ma n bɛna fɔ i bɛna faamuya bi bi baro ka girin ni wala dɔɔni bi baro ye fɛn dɔ ye n'i y'a lamɛn i b'i jɛ k'a lamɛn ka taa ban i kana dan sira la n y'a fɔ min bɛ fanga la k'a diya bɛɛ aw bɛna dɔn min don wa a ka kɔlɔsi dɛ min bɛna fɔ a ka lamɛn dɛ i y'a faamuya ni cɛkɔrɔba in ayiwa a ka den 41 kɔnɔna la denkɛ fɔlɔ de Alihamani Maga ye denkɛ filanan de Sanba ye fila bɛɛ bɔra Sanba de la kiraba in den filanan de Sanba ye Sanba ka dugu bɛ Kita ko Sanba kɔ a bɛ Kitakulu kɛrɛfɛ Kitakaw kulo bɛ na
a bɔra in kana duguni sigi sama ko min sigi an b'a bɛɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna a fɔ ko fila bɔra sanba de la an tun b'a mɛn k'u nana ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ sanba de bɔra ka Éthiopie sigi o tilali de kɛra o donc u seginna ka n'u bɔ yɔrɔ la bɛɛ ma taa de k'a sabu kɛ an tun bɛ kabinifin min bato u tun tɛ se ka taa o kosɔn parce que bɛɛ de tun b'a ɲɔgɔn cɛ o ko mɔgɔ kelen denw de don o bɛ se ka fara cogo jumɛn na ka gɛlɛn n bɛna n'a tariku ye i bɛna mɛn k'a fɔ bɔgɔ ni kadɔ a bɛɛ fa kelen ba kelen a bɛɛ cɛ kelen denw de nin tariku de don mais a ɲagamina de dɔw de bɛ kɔfɛ ka na k'a bayɛlɛma pour que ka se ka fara ma k'an fara parce que empire tun bɛ yan olu ye empire de ci ka empire transfert yɛrɛ fɛ yen pour ka se empire don empire sanu ni suyana olu ka balo n'o de bi bi na u ka empire bɛ u ka sanu bɛ ka ban u ka fɛn bɛ ka effondrer donc u tɛ fɛ olu de ka dɔn si n'a donna k'o bɛna sigi musokɔrɔba yasa ko ten ma yasa de y'a fɔ a ko ale denw bɛ segin ka na les olives vont revenir n'u nana u bɛna o jeli de bɔn pour que Noël ni Bigana ka se ka kisi o ye version rouge ye n ka sɔrɔ hali sɛbɛn k'i ma taa ma de ma fɔ wa ma de ye nin fɔ en 7e siècle o de kɛra kuma laban ye donc maintenant cɛkɔrɔba ye denkɛ 41 sɔrɔ filanan o de ye sanba ye fɔlɔ o de Aramani Magan ye filanan o de ye sanba ye donc a den sabanan dɛ o de wele ko Araba Jara o de ye Maroc sigi Maroc kelen a sigiyɔrɔ bɛ Kita ko Arabala nin bɛɛ sigiyɔrɔ bɛ Kita ale de ye Sini wolo ka Zaban wolo ko Sini wale maninkakan ko Sini tara Siniwaw Zaban bɔra la o de ye Zafanɛ ye ale ye Koro wolo hali sini Koro fana bɛ Kita a bɛ Bamakɔ yan ale de ye Koro wolo ale ye Wuru wolo Wuru kɔrɔ ko woro Wurusiw o de ye Wurusiw yɛrɛ bi dɛ u tatɔ yasa ma hɛrɛ kasi kɛ ko bi na kan dun ko wuru dun n'an dɛmɛ ko wuru ka segin dɛ parce que ninnu ye kɛlɛbaw de k'an fɛ yan k'u fa kisi ka adamadenya kisi maya kɛlɛ min kɛra a kɛra diɲɛ kɔnɔ a kɛra Mali kɔnɔ a bɛɛ kɛra Kita ka daminɛ i y'a faamuya donc cɛkɔrɔba in a y'a denw wolo tan ka taa fɛ a denkɛ 34 de ye faransɛw ye 34 o de ye na ye ko na y'a sara nansaraw n'u tun y'i sara a tun bɛ t'i bila Bamakɔ baji de kan e bɛ taa cɛkɔrɔba in tun ma nɔgɔn dɛ o tɛ bi ko ye dɛ ayi n'a ye bara de dilan bara kelen o de la Sini ma a n'a denw ma k'a di Sala ma n bɛ Sini den tɔgɔ fɔ yan Zeyi Sala o de Lasa o de sera Lasa yan Lasa ye Sini den Sini bɔlen Kita Sini nana sigi Wagadugu Sikɔrɔ yan ka bɔ yen ka na sigi Ngomi Sikɔrɔ yan ko Sikɔrɔ Simi ka kɔrɔ ka bɔ yen ka taa sigi Sikulu ko Siga Kulu o filɛ ni minnu b'a kɛrɛfɛ san'a bɛ taga o don ka Zaban tun bɛ faya kɔnɔ i y'a faamuya wa o ko Zaban tun bɛ faya kɔnɔ o de ye Japon ye o de ye Japonɛw ye i y'a faamuya donc nin bɛɛ sigiyɔrɔ Mali de kɔnɔ a bɛɛ prévu bɛ yen livre kɔnɔ a bɛɛ b'a kɔnɔ an bɛna prévu bɛɛ bɛ yira mɔgɔw la u k'a dɔn u bɛɛ bɔra anw de fɛ yan ka taa a b'o kɛ don o don fo ka to a n'a dɔgɔninw ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko foli parce que ale y'a denkɛ fɔlɔ wolo ka na mɔdenw bɛɛ wolo ka taa dɔgɔninw ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ sisan nin bɛɛ u ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɔnɔ sisan u bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ayiwa don kelen Ala de nana ci fɔ sa Yasa ɲɛna ko n bɛ fɛ ni n denw ka ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye sen fɛ sa u b'a ta ka yɛlɛn Kitakulu la Njibirila n'a bamuso yɛlɛnni sa ani fa ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la min bɛ fa b'a fɔ a ye min b'ale fɛ o ye adamadenya ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ maya kɔnɔna la mɔgɔ kana mɔgɔ ni bɔ a la i kana waliden faga i kana fɛn ta fɛn min t'i ta ye i y'a faamuya donc a bɛ commencer ka an ka sariyaba min bɛ yen Ala bɛ sariya in ta k'a fɔ a ɲɛna denkɛ ɲɛna a tilalen ladilikan bɛɛ la pewu ka ban pewu denkɛ b'a ɲininka a ko o tuma ko mun de ka di e yɛrɛ fɛnɛ ye a ko min ka d'ale ye ale k'a ye don o don aw ye fɛn sɔrɔ k'a dun fɛn min ka d'aw ni ye aw bɛ sewale aw bɛ kulonkɛ la
o ye fa ka kuma ye. o ye ala yɛrɛ de b'o fɔ kiraba ɲɛna sisan a b'a ɲininka ko o fana bɛ mun fɛ a ko bɛn ne k'a ye aw sebalen don aw bɛnnen don foyi t'a ɲɔgɔn cɛ aw ka dumuni kɛ k'aw fa ka ɲɛnajɛ kɛ o de kama arahamani makan kita ko bɛɛ b'a dɔn hali sini a ka dɔnkili bɛ da kita kun bɛ dɔɔnin kɛ a b'a dɔn di kira yɛrɛ denkɛ fɔlɔ an ka kira ni kolonmanw fɛ yan parce que n'i m'a fɔ u bɛ taa ɲagami tɛ tiɲɛ o tiɲɛ de u b'a falen ba kuma falen hakilina wɛrɛ bɛ taa don ala ka dileki wɛrɛ don a kan na yɛrɛ n'a bɛ bɛn i bɛ fila ma i y'a faamuya wa donc ale de ka a b'o de fɔ denkɛ a b'o de fɔ sisan denkɛ ɲɛna a ko nin de ka di ne ye n'i bɛ fɛ k'o bɛɛ sɔrɔ i b'o bɛɛ sɔrɔ livre kɔnɔ donc fa bɛ ladilikan min bɛ d'a ma ala bolo sisan a bɛ jigin a jigin den ka kulu la a n'a ba bɛ jigin ɲɔgɔn fɛ komi bamuso in de kun ye wele ko o de tun ye ko de kɛ yɛrɛ kɛ kɔmɔ ye hali kan ka a bɛ kuma n'a kumana sa i bɛ to fo diɲɛ da ka mankan mɛn bamuso b'a fɔ don maya dugu bɛɛ ɲɛna k'a ye na ala ka kibaru lamɛn i tulo kuma na dɛ a ye na ala ka kibaru lamɛn a ye na ala ka kibaru lamɛn dɔ bɛ boli ka na sisan o tuma min fɔra maya kɔnɔna la o tuma a b'a ɲɛfɔ bɛɛ ye dɔgɔninw bɛɛ ɲɛna ani dɔgɔnin denw n'a yɛrɛ mɔriw fo o y'a sɔrɔ o cayara kojugu kɛra duguba ye o dun sɛ foli sisan n'a bɛ taa ka taa foli lase yen a tɛ se kɔ ma o kɔ bɛ kita de o tuma ko in bɛɛ kɛra kita wa a bɛɛ kɛra yen mais foyi ma kɛ segu i y'a faamuya wa fɛn min kɛra segu i bɛn'o mɛn o parce que e bɛ ka kita caya ne ka technicien ye kita ka de n'a ye ni min tora ka don a tulo la sɔn a bɛna n sɛgɛn tile fila in na dɛ yan fara n'i ye mande lɔgɔtigi kɔnɔntɔn yan fara irisiw bɛɛ kuma ne fɛ yan donc yan fara segu kɔni tɛ ko yan fara de cɛncɛn bɛɛ tun ye adamaden u y'an ci ni kɛlɛ n bɛna kɛlɛ kunkurunin f'i ye non n'i taara kidal i y'a faamuya n'i taara kidal i b'a dɔn k'a fɔ ko kɔgɔji tɛmɛ sira kɔni don siga foyi t'o la mɔgɔ mɔgɔ ye kidal kɛ i b'o ɲininka o la n'i y'i jɔ k'a lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko yɔrɔ in na mɔgɔ kun bɛ yen jama kun ka ca kosɛbɛ wa hali n'i ye Tɔnbɔkutu université fana ta k'a lajɛ 5e siècle maa min tun bɛ yen o tɛ Tɔnbɔkutu dugu yɛrɛ kɔnɔ bi sisan an bɛrɛ bi baro a ka di dɛ an da bɛ se a fitinin ma hali bɛ livre kɔnɔ kɔgɔji jacogo ale de ye ala de n'a ye kɔgɔji ja o ɲinan o san 7,000 ye pour que a denw ka se k'o tɔ sigi an bɛna se a kuma ma o sinon n'a ye baara de dilan ka chinois bɛɛ k'a kɔnɔ chinois dugu bɛ sigi a ko a bɛna dugu sigi n'a dugukolo banna ka se ji ma a ko a ye don nin kɔnɔ chinois donna baara de kɔnɔ baara de panna n'u ye fɔlɔ baara tun bɛ kɛ ni dalilu de dɔnni de ye o mais n'i y'o fɔ bi an ye minnu kɛlɛ kunun ni dɔnniya ye n'u ma se ka gagner o de y'a fɔ bi ko dɔnni man ɲi parce que u b'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ bɛna wuli kura ye n'u ma dɔnni lagosi k'a tiɲɛ n'a wulila kuran tɛ s'u la kɛlɛ bɛ kɔrɔfɛ bi i b'a kalama ni bɛ dɔnni bɔ a la a ma fɛn ma nɔgɔn dɛ ka gɛlɛn c'est vrai wa o kun ye de an kana se ka labɛn parce que an ser'u la de kunun u ye kɔmɔgɔw lagosi kɔmɔgɔw tɛ kojugu ye o kɔmɔ de tun b'u detecter k'a fɔ u bɛna nin yɔrɔ in na u maa hakɛ bɛna le o tuma a y'u kunbɛn ni nin fɛn in ye a b'u da bɛɛ fɔ o bɛ se ka s'aw la wa ka gɛlɛn o tɛ adamaden bi na wa bon a b'o cogo la cɛkɔrɔba in donc ɲɛnamaya kɔnɔna la ale de bɛ den ninnu ladon ka nin f'u ɲɛna sisan a bɛ wuli sisan k'a bɛ taa ala fo a bɛ sigi kɔ la a b'a tɛgɛ fila ko a dɔgɔkɛ mahi a ko tɛ diɲɛ foyi k'o ɲɛna o de tun b'a ka baara bɛɛ kɛ diɲɛ fɛn fɛn ni bi tɛ yɔrɔ kɔrɔ bɛ dɔgɔ sago kɛ dɔgɔ bɛ kɔrɔ sago kɛ jagoyalen don o tɛ tiɲɛ wa wa a daminɛna ale olu fila de la mahi diɲɛ foyi tɛ mahi tarawele ma min kɛ kɔrɔkɛ ye bon kulu fana tun bɛ ten u bɛɛ tun bɛ ten nɔ a y'a tɛgɛ fila ko ji la a ko a ma e ko n kɔrɔ ko bi ta ye nin i b'i tɛgɛ ko mun na a ko min tɛgɛ ko ne ye fɛn min ye kulu sanfɛ fɛn ni sankolo ne ma se k'u dɔn o bonya fɛn in diɲɛ ne ma se k'a diɲɛ dan dɔn ko wa fɛn in yɔrɔ na ne ma n y'a lajɛ n ma se k'a lajɛ siɲɛ ɲɛ bɔ a la ko ja an bɛ t'o fo anw t'an saniya ka t'o fo a ko min tɛgɛ fila ko i b'a sɔrɔ ne magara fɛn dɔ la fɛn man ni n fa ye n bɛ to bɔ ka taa fo donc a b'a tɛgɛ fila ko a b'a da ko k'i b'i da ko mun na ne bɛ sɔn ne ye kuma dɔ fɔ o y'a tana ye k'a tana kuma caman fɔ an k'o si kɛ o ko min da ko bɔ n da la a b'a ɲɛ da ko k'i ɲɛ ko mun na ko min ɲɛ ko i b'a sɔrɔ ne ye fɛn dɔ min ye n fa tana ye
o b'a ɲɛ ko o tuma a bɛ seliji ta ten ka bolo ko ka sen bɛɛ ko ten k'a yɛrɛ purifier o don dɔgɔnin fɛnɛ ni den ni fɔ bɛɛ b'a ka du cɛ ka se ka taa kita tu ka taa kulu la ka taa fa ko fo o bɛ jugani kɔrɔlen o de ye ko mur de lamentation Abraham bɛ balandugu kita ka t'o de fo yɛrɛ bɛ taga Ibrahima a ka dugu kita ko balanga dugu i y'a faamuya wa donc sisan o tuma nin bɛɛ kɛlen ko sa Ala n'a kɛ a natɔ cogo la ten u nana caya o caya de kɔfɛ sa kɛlɛbaw bɛna kɛ ne ka kan dɔ f'i ye kɛlɛba in kɔnɔna la ale de parce que musokɔrɔba in y'a denkɛ ko pour que Ibilisa kana se k'a sɔrɔ i y'a faamuya a ko musokɔrɔba ma n bɛ ninnu d'i ma a ko Ibilisa tɛ s'a la koyi a ko ne y'olu bɔ tasuma de la mais ni nin bɔ ji ani bɔgɔ de la fɛn min bɛ adamaden sɔrɔ la o de bɛ kɛ den o n ko ji de don ji tɛ wa donc a ko tuma n y'a bɔ ji ani bɔgɔ de la donc tasuma a tɛ ji la ayi tasuma a tɛ se bɔgɔ la parce que bɔgɔ de tasuma ni minɛ ka bɔ a la a b'a ni tigɛ ka fiɲɛ tigɛ a la pewu donc o de kama a ko i bɛ nin ta i y'a faamuya cɛkɔrɔba in fan bɛɛ de tun ye sɛbɛnni ye mori sɛbɛnniw ye pour que hali dɔw moriba ka se kɛra mori ye a kɛra mori ye a kɛra ale de ye parce que dɔnnikɛla ba de don a tɔgɔ ko moriba nin bɛɛ bɛ livre in kɔnɔ bɛɛ b'a kɔnɔ donc sisan ka kuma fɛngɛ dɔɔni cɛkɔrɔba in bɛ to o cogo la Ala n'a ka masaya kɔnɔna la bisa bɛna kɛlɛw daminɛ tuguni maya kɛlɛw f'a k'a si la tuguni donc o maya kɛlɛw kɔnɔna de la dɔgɔninw sen t'o la kɔni kɛlɛ dɔgɔnin bɛɛ de don maya kɛlɛ tɛ bɛɛ ye wa n'a fɔra maya hadamadenya tɛ donc fɛn fɛn bɛ yen ka bɛɛ faga o kɛlɛ kɔnɔ Ibilisa yɛrɛ b'a daminɛ sisan a b'a fɔ Samarusi n'a siw ka fara ale kɔrɔkɛ cɛ naani kan olu bɛ siw kɛlɛ ka ca n'ale ye bon ni hadamaden bɛɛ fara kan hadamaden ka dɔnni ka jugu n'olu ta ye parce que Ala bɛɛ di denkɛ ma kaban ko donc ni ale fana bɛna den caman wolo a ma o tuma a bɛ den dilan daminɛ fɛɛrɛ caman bɛ k'u kɔnɔ sa a bɛna den dilan ka fan bɛɛ kɛ den ye Ibilisa a bɛna denw dilan a bɛ den minnu dilan u tɛ dumuni kɛ u tɛ ji min u tɛ foyi kɛ diɲɛ kɔnɔ wa mɔsurulama de don sen fila b'u la u bɛ taama mɛ n b'a fɛ foyi tɛ sɔrɔ foyi tɛ se ka sɔrɔ a b'o dilan k'o caya diɲɛ kɔnɔ kojugu o cayali diɲɛ kɔnɔ sisan donc a bɛna kɛlɛ wuli kɛlɛ wulilen min bɛ président la bi Mali kɔnɔ bi n'o tun ye kɛlɛkuntigi ye cogo di ne ko n bɛna tɔgɔ f'e ɲɛna o i y'a fɔ i y'a layidu ta bi i y'a faamuya wa a n'a dɔgɔninw a n'a denw n'a mɔdenw minnu bɛ fanga la minnu b'a kɛrɛfɛ nin bɛɛ ye Eliw de ye nin bɛɛ ye musokɔrɔba in si min Samarusi ba si min ne de bɛ ka f'i ye da kuma na mɔgɔw ka sabali k'o tɛ kɛ ko dɔ de waati sera a bɛna fɔ donc sisan u bɛ wuli u cɛ tan ni fila de tun don Ala ka Yimi Nji o de ye mɔden fɔlɔfɔlɔ ye Magali di quoi le miel ou bien Madikɛ ko Madi ye kɛ ye Magali o de ye Jan ye Salamu o tɔgɔ ko Mpiyɛ Yaka Kudu o de ye Ngolo ye tɔgɔ fila b'a bɛɛ la Yaka Mumini o de ye Jigi ye n fa Jigi ye Yaka Mumini nin bɛɛ ye Madiya tɔgɔw ye i n'a fɔ a y'a denkɛ fɔlɔ tɔgɔ la tɔgɔ baden de la bon o fana den min sɔrɔ o fana y'a den presque tɔgɔ caman da a yɛrɛ wolofa la mɔ min bɛɛ y'ale fa kɛba in tɔgɔ de ye donc o de bɛ wele ko Azisi mɔ min de bɛ wele ko Jo dɔw ko Joma o sigiyɔrɔ bɛn don Sénégal ma wɔlɔfɔw ye sa kɛ Sénégal dugu tɔgɔ ko Jomadugu Sénégal tɔgɔ fɔlɔ ye ko Jomadugu olu fana bɔra an fɛ yan i y'a mɛn bon Fajigi o sigiyɔrɔ n b'a bɛɛ fɔ tariku kɔnɔ n b'a fɔ a ye yɔrɔ min bɛ livre kɔnɔna la donc maintenant sisan donc o dɔgɔnin o de ye Azizi Dɛnba ye o de tun bɛ Kayi kunna o dɔgɔnin de ye Jabari ye o de tun bɛ Kokoro kunna Daasi
das dɔgɔnin de bɛ wele ko mugu o ye Sankara Damiɲɛ ye Damiɲɛ o dɔgɔnin o de ka dɔw ye o de ye dɔgɔbaw y'a ka kali yasa quoi tɔgɔ bɛ parce que hali a si nin bɛɛ ma donc ya b'a di a si min ya b'o bɛɛ kan bon kadɔ bɔra do kɔnɔ la o ko dɔgɔnɔw o dɔgɔnin dɛ o de ko Bari Yumu Jara o ye Burukina Ura ye o dɔgɔnin de ye masa Kara min ye Segu sigi Segu marakaduguba Uraba donc o Kawunu min ka sanu tun tɛ ban a taara min u ye sanu bɛɛ suɲɛ de u taara empire de créer ils ont peur maintenant u sanu de don leur empire est en train de s'effondrer a bɛ ka bin de a bɛ ci yasa de ko ten k'empire bɛna bin u mago bɛ sa maintenant bɔ ka don o yɔrɔ la dafɛduguw la ka kɛlɛ wuli na jagoya parce que Bani Jarala bɛ ci yanni Bani Jarala ye o de sera bɛ ci an bɛ k'a bila k'a bɛ ci an bɛ k'a fɔ k'a bɛ ci ni k'a bɛ ci yanni don dɛ yanni ba ni n fa ni ncini n ba ni i Jarala yanni don n b'a a ɲinima di matagu kɔnɔna la i y'a faamuya i den de ye jifima ye o jifu ye o u bɔra anw de fɛ yan min filɛ fanga la ne b'a ale ka kɛlɛ de la kaba bana le ale ye san 1000 san 100 kɛ fanga la u y'ale ka fanga de yɛlɛma k'a di masa Solomani ma ko Solomani y'a mɔden de e de tun bɛ Solomani bugu la o fa Dawuda de tun bɛ Dawuda bugu la k'u ka ɲininkali kɛ bani n bɛ dugu min fɔ mɔgɔ t'i jɔ kuma a sigibaga dɔn a dugu si o tɛ yen b'a ko Dawuda ko numukɛ y'a sigi numu mɔden tɛ wa u t'a dɔn u t'a dɔn parce que u y'a laturu na quoi u bɛ ka nin de yɛlɛma u tɛ fɛ ka dɔn minnu bɛ yan nɔ olu ka kɛlɛkɛcɛw de ye minnu de kɛlɛ k'u ka nbiriw ci ka sanu bɛɛ cɛ et ces mêmes personnes sont là ils ont été réincarnés ils sont là u segira ka na bon n bɛ de fɔ n bɛ fanga la Ala ka ɲini ale de don nin kuma ka bɔ hakili ma dɛ mais mɔgɔw k'a bila kunna k'ale don dɛ i y'a mɛn tant que min bɛ Mali kunna Mali tɛ sɛgɛn diɲɛ kɔnɔ wa frontière bɛ ale ani mɔgɔ cɛ wa ayi mɔdenw kana ka na mɔden fitininw anglais bɔra Ngilai Singole o ye denkɛ 40 ye o de den laban ye kira den laban ye olu kana denkɛ fɔlɔ ka yɔrɔ tila ka diɲɛ tila k'u sigi k'u yɛrɛ ka nafasɔrɔ bɔ a la ka tila k'aw bila ɲɔgɔn na Mali n'a dafɛdugu si man ka kɛlɛ abadan mɔgɔ t'a dɔn cogo di a ye kɛlɛ kɛ a ye nin kɛ tan a man ka kɛ n ka bɛɛ y'ale yɛrɛ den n'a mɔdenw de ye n bɛna fɔ tariku n bɛna fɔ émission kɔnɔ pour que a ka se k'a faamuya kosɛbɛ a k'a lamɛn min don n bɛna fɔ de kuma kɔnɔna la i y'a faamuya donc an n'an dafɛ jamana in si man ka kɛlɛ abadan a bɛɛ bɔra yan de n'ale yɛrɛ denkɛ cɛ 3 a denkɛ fɔlɔ cɛ 3 min bɛ fanga a denkɛ fɔlɔ cɛ 3 denkɛ fɔlɔ ko Sanaba Mari min ka sanu tun bɛna d'a ma Mariba o y'a tɔgɔ da a mɔkɛ la filanan n'o de tɔgɔ ye ko Mori o Mori den tɔgɔ ko Taani Mori ka Taani o de ye Muritani sigi o ko Ala ka taa parce que u tun bɛ alikaba kɔnɔ a mɔdenw o ko ata k'a taara non a ma taa a taa parce que Mori denkɛ fɔlɔ de tɔgɔ ko Ta i y'a faamuya sisan dɛ a denkɛ sabanan dɛ tɔgɔ ko Miri Ala ka Miri o de ye Ameriki sigi wa Miri bɛ Ameriki kan dɛ ni kisɛ ma nɔgɔn dɛ c'est la plus ni diɲɛ bɛna diya de ni cɛw ye kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ kunun u ye maaya kɛlɛ kɛ u y'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ n k'ale den de bɛ Ameriki fɛn o fɛn bɛ ka wuli bi a bɛɛ bɛ ka segin ka na ka président min filɛ bi n t'a ko Poutine ne b'a fɔ ko Wuru de a tɔgɔ ko Wuru wa Wuru y'ale fancinin de parce que a fa dɔgɔnin de ye Russie Wuru ye Wuru est venu nin bɛɛ bɛ tila ka kala ɲɔgɔn na tuguni parce que fo min k'a dɔn k'ale ye min ye adamaden n'i yɛrɛ dɔn nɛni tɛ o k'a dɔn e bɔra min na e ye min ye i b'i ta sira dɔn kan ka min kɛ i b'o dɔn maintenant o de kama kɛlɛ de bɛ gan yaasa yɛrɛ bɛ jigin a y'a sɔrɔ a bɛ kɛlɛ kɛ jinɛmuso in jigila bamuso a b'a jigin e ma ye ko yaga sini yan suda ko k'a fɔ suda suda tu yaga sini o de bɛ fɔ o don kama à haute voix k'a fɔ pour que c'est à dire que sabula bɛ ka mɛn kita tɔgɔ ye mɔgɔ fɔlɔ y'a sigi o ye Sabu ye
kita sabu n bɛ ka karamɔgɔkɛ min fɔ tan ko a ye kita bada la a tun bɛ siran ni diɲɛ a y'a diɲɛ yɔrɔ la hali sini yiriju bɛ n'i y'a denw bɔ k'a ci morisan b'a kɔnɔ o bɛɛ pɛrɛfu ne bɛna kuma n bɛ taa pɛrɛfu ɲini bɛ pɛrɛfu sɔrɔ yen o bɛɛ bɛ kita ye a bɛɛ bɛ yen i y'a faamuya nin bɛɛ wula ji min filɛ fanga la k'a wula kita de jijan a wula kita mɛ a ne kɔni mɛ a sigiyɔrɔ la jijan ko jijan masa ji n t'a to arahamani ma n t'a to ala ka yimi ma fo la n tun bɛ fɛn o fɛn fɔlɔ masa ala ka yimi il a fait 1400 ans de pouvoir et il est là il est tout ne bɛ ka fi bi donc ko nana segin a tigi yɛrɛ ma sa quoi e k'i sigi a la ban ni man b'a faamuya i k'a faamuya dɛ ne bɛ ka min fɔ a waati wuli dɛ n'u nana ye dɔnni bunnagu fan fan kan n bɛna don ne tu kɔrɔ i bɛ bɔ k'i dogo parce que i tɛ se o i y'a faamuya sisan maintenant donc k'a ta ka bɔ yen nɔ sisan waati min na yɔrɔ a bɛ mɔgɔ caman bilasira nanzaraw bɛɛ bɛ taa sisan a yɛrɛ bɛna sɛgɛn il a vécu des millions d'années ale yɛrɛ o ye diyagoya ye il a vécu des millions d'années n'i mɛnna i bɛ sɛgɛn ale de mɔden ye musa ninnu bɛɛ ye isa ninnu ale y'a bɛɛ bange diɲɛ kɔnɔ ale mɔden y'olu ye mais n ko u y'olu ta ko o bɛɛ bayɛlɛma k'ale tɛgɛ la tun de n bɛna tɔgɔ tun yɔrɔ ɲɛf'i ɲɛna sisan mun de bɛ kɛ sisan a bɛ wuli a b'a fɔ k'a bɛ na a b'a sara min sa o don a b'a ka minɛn bɛɛ ta a bɛ minɛn bɛɛ ta o don a bɔtɔ bɔ tɛna geriku da fɛ sabilada fɛ u bɛ dɔnkili min d'a la o ye taara ye taara kelen taara bɛ d'ale la ko minɛnbatigi taara a dara de fɔlɔ la diɲɛ kɔnɔ dara nɛma de la i y'a faamuya donc e minɛn bɛɛ ta o don jinɛw kabilen bɛ dugu la ko sankolo u bɛ wuli u b'a bɛɛ kɔlɔsi a den n'a mɔden n'a fufafu bɛɛ b'a nɔfɛ fo den minnu taara bɛɛ b'a nɔfɛ donc a bɛ taama sisan ka na a bɛ taama ka na mɔgɔw bɛ kɛ kasi kan hali yiri bɛ tugu a nɔfɛ n'ale kun mago bɛ yiri la sisan yiri mɔ de tun bɛ k'a dɔ tigɛ a la pour que ale ka se ka barika sɔrɔ nɛma sɔrɔ ne ka mɛn min ma kira tun b'a fɛ ne ka m'o de ma bon ne yɔrɔ ne bɛ min dɔn i b'o de dɔn ne bɛ min dɔn n bɛ baara kɛ n'o de n tɛ taa n sen bila mɔgɔ wɛrɛ ta la parce que n'i y'an b'a kaburu yira mɔgɔw la n b'ale de dɔn a kaburu b'an fɛ yan a bɛ yan n b'a yira mɔgɔw la i y'a mɛn ala ka yimi mɔkɛ bɛ yan nɔ de ala ka mani fa bɛ yan nɔ de fɛ yan sangaran damiɲɛ fa b'an de fɛ yan nin bɛɛ bɛ fanga la bi bi in na a bɛɛ nalen don ne bɛ k'a f'i ye bi o tɛna kɛ kɔnɛnakaw ye i y'a faamuya kana siga la dɛ kana siga la ne de k'a f'i ye bi c'est des élus c'est des réincarnés ils sont là et personne ma se k'u b'u cogo la i y'a faamuya ayi makan kamara min bɛɛ nalen don wa i bɛ tila k'a ta a bɛɛ jamu kelen n b'a d'i ma bi i b'i bɛna faamuya maintenant u bɛ wuli u bɛ na sisan u natɔ sisan u bɛ na se bawule ma a b'a ka bere kɛ ka ba cɛci fila ye mais u y'o ta k'o di a mɔden dɔ ma o yɛrɛ tun b'a nɔfɛ n ko musa tun b'a nɔfɛ u y'o di moise ma k'o ye ba tigɛ n'ale de ye ba tigɛ k'o mɛrusi n'ale ye bawule kelen tigɛ o y'a sɔrɔ a mɔden min wele ko fa nɛgɛ le negisi negisi bɔra min na dawura bɔra min na o y'a sɔrɔ o sigilen bɛ nɛgɛbabugu la a bɛna se o fɛnɛ dugu bɛ wuli ka tugu a nɔfɛ ale bɛ ba tigɛ sisan ka na a na yɔrɔ fɔlɔ ko bɛ bɛn yan ko min ma an filɛ n ko min kelen min na nin a bɛ na yan de a bɛ kɔrɔ e yɛrɛ ma sigi a gansan sa dɛ bɛ na yan de a bɛ na tangala bere ka yan sɔgɔ a bɛ yɔrɔ min sɔrɔ yan ko minnu b'a nɔfɛ ka ji min ko nin ji min na mɔgɔw ɲɛ yan don la o ji min na ne tun b'o de ko de kɛ i b'o de ko ka min i bɛ kɛnɛya ko ne y'o ji sɔrɔ yan n ko bi yan a bɛna baro kɛ kɔfɛ min tɛ fɛn ye o nafa ka bon ninnu jama ka ca cogo o kana taa bɛɛ lakale i y'a faamuya donc nin kiraba in de bɛ na tan n'i ye yan kɛ bani jarala ye parce que a nalen nin bɛɛ bɛ na bani bɛ sigi yan de bani jarala k'a daminɛ yan ka taa kuru sanfɛla ka jigin fo ba kɔnɔ o de ye bani n fanicini i parce que caman fana fanicini tun y'ale ye i y'a faamuya bon maintenant sisan a bɛ na yan sisan maintenant
o waati kɛ maintenant o la a bɔ san a b'i kilen ka taa sikulu la sikulu fɛn yɔrɔ b'u kɛrɛfɛ minnu b'a kɛrɛfɛla la parce que a denkɛ Aramani Makan dɛ l'empereur même tun bɛ yen nɔ de Makan de tun ye empereur ba ye o denkɛ de fɔ Arahayimi Ji ye Arahayimi Ji yɛrɛ sara kun a kɛra min n'a ka yɔrɔ ma janya Bamakɔ yan masa Arahayimi n'a ka dalen bɛ yan nɔ de yɔrɔ ma janya pour que kana na kuma ninnu sɔsɔ o de la n bɛ dɔɔnin d'i ma aw ma pour que a ka se k'a faamuya livre awɔ ni min ye lamɛn u ka se ka bɔra fana sɔrɔ a kuma na awa mais ko u bɛɛ lajɛlen ye jamu kelen ye n bɛna f'i ɲɛna maintenant sisan a selen yan sa min a bɛ tilen bɛ ka kuma panpan de a bɛ tilen sisan a bɛ taa sikulu kelen parce que si bɔra yen ka taa si na sigi o ye sikɔrɔ ni sa dɛ ayi sikɔrɔnin tɛ sikulu filɛ nin ye murabugu kɛrɛfɛ n'an murabugu la ka tɛmɛ minnu a bɛ minnu b'a a bɛ ɲɛfɛ sedu ye ɲinini kɛ dɛ donc sikulu dalen bɛ yen nɔ maintenant a bɛ taa sikulu a bɛ yɛlɛn o de sanfɛ n'a ka tangalanbere e ma ko Sina ko Sina ko Moise na Sina yanni ye Sina ye o n'a dɔn an ka dugu de la Jésus wolola min n'a wolola Kitari Gale Isa wolola Gale Kita o ne bɛ Isa min dɔn n'a tun ta tɛ dɛ an bɛ min dɔn wolola Gale Kita wa fagara anw de fana fɛ yan wa kaburu bɛ yan fana de o tɛ se ka kaburu ye o n'i y'a bɛɛ la bugula k'an bɔ la pewu o tɛ se ka foyi sedu de ye kumaba ye dɛ ni kumaba de ye k'a f'i ye parce que ni kuma ta Moise kuma ne fɛ yan galekulu bɛ kita a bɛ nin kɛ n ka Gale bɛ kita kɛ mɔgɔ kita kulo bɛ na o i y'a faamuya wa i y'a faamuya a bangera yen de a bangera kita yen de a ka fɛn bɛɛ kɛ yen de Pierre ni minnu tun y'a nɔfɛ o u ye ka Pierre ye o n bɛ nin bɛɛ tɔgɔ di ma an ka comme n b'a bɛɛ di ma an ka kan na sedu livre bɛ bɔ kuma jumɛn de maintenant livre banna ka ban i bɛna sɔrɔ a tɛ mɛn parce que i y'a faamuya n'an y'a kɛ panpan n'an ye livre sɔrɔ don min i y'a faamuya o fana kuma don o la ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔba dɔ kɔnɔ siɲɛ kelen o tɛna kɛ yan ye i y'a faamuya maintenant sisan a bɛ taa galekulu sikulu sanfɛla de la o a bɛ taa yen sanfɛ sisan maintenant a b'a fɔ k'ale bɛna taa lafiya k'ale sɛgɛn bɛ taa lafiya bɔ donc sisan a bɛna fɛn dɔ to yan mɔgɔw ye mais sanni a ka so ma fɔlɔ a se yan min a b'a fɔ denkɛ ɲɛna parce que a nana araba jara de bila o kun ka taali donc a bɛ yanni ka araba bila a ka masaya kɔnɔna la a bɛ kɔgɔji ja fɔlɔ a bɛ ala deli kɔ kɔgɔji ja pour que araba ninnu ka Marɔku ninnu ka se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ ale bɛ kɔgɔji ja o de kama araba bɛ pousser ka taa nord kɔnɔ o bɛ mɛn fɔlɔ a b'a fɔ ka taa a bɛ ja dɔɔnin n'a banna u sigiyɔrɔ sɔrɔ yen i y'a faamuya olu taara Marɔku donc i b'a dɔn kira in a sikulu sanfɛla la sisan a b'a ka bere tagala bere ta a bɛ kuma fɔlɔ a bɛ kuma caman f'u ye k'u k'u kɔlɔsi sitanɛ la don bɛ nalen sitanɛ bɛna don adamadenw na denw b'u baw dumu baw b'u denw dumu musow b'u cɛw dumu cɛw b'u musow dumu suya la a ko a bɛna don adamadenw na adamadenw bɛ ban ɲɔgɔn na dɔrɔn bɔnɛ kelen nafolo balima sinjimaw bɛ ɲɔgɔn faga nɔfɛ an b'o tile la bi dɛ a ko ale talen kɔfɛ don bɛna se muso kɔrɔkɛ bɛ ba muso ba wolodenw na ka sabu kɛ nafolo ye a ko sitanɛ bɛ don maaw la yaasa ka se ka adamadenw kanu bɛ ɲɔgɔn na a bɛ don cɛw la k'u ban muso la k'u cɛ ɲɔgɔn kanu la a bɛ don musow la k'u ban cɛ la ka muso ɲɔgɔn kanu la a ko o don mana se adamadenw bɛ baw ɲɔgɔn kan ka baganw de kanu o waati ale bɛ na n'ale mana ko diɲɛ bɛ tiɲɛ o tuma a b'an cɛla bi yan i y'a faamuya wa ale bɛ na o don yaasa ka se ka diɲɛ ka sigi a cogo la nin y'ale ka kisa a bɛ kumabaw fɔ a kumaw bɛ n tɛ se ka bɛɛ f'i ye sisan mɛ a sɛbɛntɔ n'i y'a kalan a ma nɔgɔ dɛ fɛn b'a kɔnɔ n'i y'a kalan i tɛ sunɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ sigi ka kasi i b'a kɛ min kɛra anw na yan i bɛna bɛɛ y'a kɔnɔ ne ka gafe n'i y'a kalan ɲɛji bɛ don i tulo kɔnɔ n b'o f'i ye bi dɛ an ye sɛgɛn min kɛ anw yɛrɛ ka sɛgɛn don mɔgɔw de bɔra anw na sitanɛ donna minnu na minnu y'an ka empire ci et ces gens là sont chez nous wala bɛ an fɛ yan sa continue encore ka maa wɛrɛ dɛmɛ kɛnɛ ma avec leur système an b'u bɛɛ tɔgɔ dɔn bɛɛ tɔgɔ b'an bolo
o bɛ sen hali bi wa olu bɛ sen hali bi olu de bɛ yan ka mɔgɔw dɛmɛ o mɔgɔ de bɛ kɔfɛ mɔgɔw dɛmɛ sisanna denw de don i ka tigɛ na da kuma na dɛ maintenant a bɛna kɛlɛbaw kɛ a bɛna kumabaw fɔ kulu sanfɛla la a bɛ kulu gosi sisan o kulu gosi a bɛ sanu min bɔ o filɛ b'a fɔ kɔlɔn kɛmɛ kulu a filɛ Moribabugu kɔfɛ a filɛ nin Segu a bɛ sanu de bɔ o sanu de bɛ tila k'a da denkɛ ma denkɛ b'a tila mɔden 12 a n'o si n'o siw parce que ya cɛ 12 ye bi naani kɔnɔntɔn an ta to ye o an ka ya bɛ bɛn ya 1000 ani 11 ma o ya 1000 bɛ tila ka wele ka to na se ya 4,444 ma o ya bɛ tila ka yɛlɛma ka na se ya 1,444 i y'a faamuya wa donc voilà maintenant que cɛkɔrɔba in bɛ nin de fɔ bɛɛ min kan ka kɛ a b'o fɔ o la a bɛ jigin sisan a bɛna fɔ a ba ye o de tun ye kɔmɔ ye o parce que ma don kisa kɔnɔ n ye n pan n'ale kunna parce que yɔrɔ min na kita kɔnɔna la ni fakɛ b'a fɔ ko ale sɛgɛnna a bɛ taa lafiɲɛ bɔ parce que kabanifin ko ye a ko a ma fɔ ka taa lafiɲɛ bɔ a ko den ma de i sɛgɛnna i bɛna waati bɛɛ kulu la i bɛna sɛgɛn i bɛ deli kɛ su ni tile i sɛgɛnna a ko n bɛ fɛn dɔ d'i ma bololanɛgɛ de don kuran tɔnɔ mini n b'a dilan k'a d'i ma i bɛ taa ta nin yɔrɔ la n'i y'a ta ne ka fɛn bɛɛ b'o kɔnɔ i bɛna min fɔ a ko i y'a fɔ ne de donc a ko mais i bɛ taa fɛn sɔrɔ dankun de la n'i y'a ye kana jɔ a la dɛ ne de don denkɛ bɛ taa tako kelen kɛ a don sɛnɛ sɔgɔma joona fɛ a bɛ taa a bɛ fɛn dɔ dalen a bɛ ka miiri fan bɛɛ yelen b'a la a bɛ ko nin fitinin tɛ ni fɛn min ye kulu sanfɛ non ni tɛ se ka kɛ a bɛ taa ka segin kɛ siɲɛ kelen siɲɛ 2 sabanan a b'a fɔ ne m'a fɔ n'i ye dankun ye kana jɔ n na wa danna jɔ kɛ kana jɔ ne na donc o la sa a b'a ta a bɛ kasi daminɛ a bɛ kasi a ko ne bɛ taa min mɛn fanfɛ m'a dan ye yɔrɔ ni fɛnw ye a ko k'ale b'a ka fɛn bɛɛ don fɛn la ka dɛmɛ o de nin ye wa o la a bɛ fɛn in ta bamuso fana y'a fɔ a ye komi ale y'a fɔ k'ale bɛna nin kɛ ne fana bɛ min kɛ ne b'o dɔn ne fana bɛ n yɛrɛ yɛlɛma i bɛ ne sɔrɔ kɔ de kɔnɔ ne bɛ yɛrɛ d'i ma ne bɛ tɔgɔ min na n bɛ yaala ka subaga se ka mɔgɔ ta fɛ n b'o kelen kɛ dɛ mais a kana ɲɛ a ka to ka ji di ne ma dɔrɔn a ye to a ka min ma min ji la ko ka ala ma min anw fɛ yen anw ka baara kun y'o de ka ji di fira ma ala ma a tɔgɔ k'ale tɔgɔ ko jo a ko ni n tɔgɔ bɛ da ko jo la jo tiɲɛ a kana na ne fɛ ni i tɛ foyi fɔ ni jo t'a la ne bɛ fɛ ka mɔgɔ 2 ni bɛn tɛ yen t'a kɛ o la yɛlɛma kelen kɔfɛ sa a bɛ mun kɛ sisan sa a b'o ta sisan fa ta kɛ kɔfɛ a bɛ taa ba ɲini kɔ la a b'i kɛ baji ka kɔji kan a bɛ kasi daminɛ a bɛ da bɛ bɔ a b'a bɔ ko kɔn'ale ba dɛmɛ k'a ba ye k'ale sɛgɛnna ko ba in de diɲɛ fɛnɛ k'ale tɛ mɔgɔ ba wɛrɛ ni tɛ donc maintenant a bɛ kasi daminɛ a den minnu bɛ yen a n'a dɔgɔnin ninnu kolo ninnu bɛɛ bɛ na donc u b'u kɛ ji kan sisan arahamani makan n'a mɔdenw bɛɛ bɛ na rusi uru ninnu bɛɛ bɛ na u bɛna ka na a ɲini sisan ka baara sɔrɔ donc u bɛ yɔrɔ la u b'a ye dɔrɔn ji bɛ ka mankan bɔ u bɛ kɔgɔ de mɔ k'a ko kɔmɔ o de ye bamuso ye bon nin fɛn 2 a bɛ kɔni bɛɛ bɔra nɛɛma de la alijinɛ nɛɛma de la ani kɔ kɔnɔ ci yɛrɛ dalen ma o de la a bɛ taa kungo kɔnɔ a bɛ taa tasuma dun a bɛ sunkalo de ma tasuma don a ɲumanbolo na k'i tasuma ba k'i sigi komi ninnu bɔra nɛɛma la ka na gɛlɛya kɔnɔ ale bɛ gɛlɛya bila yɛrɛ la a tɛ sun diɲɛ na ko su ka kalo i y'a faamuya donc a b'a yɛrɛ bila degun na masaba in bɛ nin de kɛ sisan kira min de kɛ i y'a faamuya o min bɔra o kaba in dɛ o fɛn min bɔra ne b'a fɔ ko kabafin kɔnɔ ala dɛ o tuma ne fɛ yan mɔgɔw tun bɛ diɲɛ fana kan k'i hiliji la k'i hiliji la o de hiji ye k'i yɛrɛ purifiye an fɛ yan k'ala kori ka lamini o taara a taara kɛ n ko anw dɔw de y'an kili n ko yan dɔw de ye kɛlɛ kɛ ko o tiɲɛ k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma o mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ ko arahayi min si dɔ don mais u n'a kun man kan o ni mɔdi o ye fɔli de kɛra anw fɛ yan u taara n'a ye a taara donc hiji tɛ kɛ yan fɔ la bɛɛ tun bɛ fɛ yan diɲɛ bɛɛ ni a ma k'an fɛ yan nin y'a san 1000 san 400 n'o tɛ ni dunan kɛra a tun bɛ k'anw de fɛ yan o de kɛra yasa b'a fɔ ko n'a taara a bɛ sɛgɛn kɛlɛ bɛ kɛ nin kɔsɔn kɛlɛ bɛ fana b'o de fɔ k'u bɛna sɔn diɲɛ ka taa k'u to k'a fɔra don dɔw bɛ na minnu b'a sɔrɔ
o de kuma da bɛɛ Jésus Isa fagara o nɔfɛ sinale bɛ Isa min dɔn o tɔgɔ de ko i kɛra sa ye dɔnnibaga don o i o b'a tɔgɔ ko ye de o falen ji ye a salen jifima yɛrɛ de b'a faga jifu bɔra min na o de b'a ale de bɛ mɔgɔ la ka denkɛ faga a yɛrɛ den parce que mun na parce que denw ka sɔrɔ k'ale de ye u fa nalen tellement que fakɛ in nɔrɔ b'a la donc maintenant Nuhan de fɔlɔ daminɛ anw fɛ yan k'a fɔ ko ale mɔkɛ min sara Nuhan fa mɔkɛ de don numukɛ ko ale de don a bɛ fɔ k'e ye kɛlɛ k'a ɲɛna e tɛ a b'i ban Nuhan bɛ a ka kulu Nuhan ka dugu filɛ nin ye Sangarebu ka nin ko Numubu Nuhan bɛ kulu ta ka taa Kulukoro ka taa Kulukoro baji de fɛ i y'a mɛn bon maintenant Nuhan ta kɔfɛ Musa bɛ nalen tɔgɔ ko Musa o ta kɔfɛ Isa bɛ nalen i y'a faamuya sisan dɛ donc n'i y'a lajɛ sisan nin bɛɛ bɛ révolte de kɛ anw fɛ yan fɛn in nɔfɛ mais dɔw b'a sɔrɔ a kun fɔra ka na se ka sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ de an b'o degun de kɔnɔ bi a kun man ka bɔ an fɛ yan a muso y'a fɔ a ko tant que ni ala bɛ min bɛ kɛ bagan n'a b'an fɛ yan an tɛ sɛgɛn diɲɛ kɔnɔ an bɛ nɛɛma de diɲɛ bɛ n'an de fan ta mɔgɔ si fɛ yen a ko mais n'a taara bɛ bɔ dɛ a ka muso ka kɛlɛ bɛɛ kun ye nin de kɛlɛ bɛ kɛra an fɛ yan nɔ kɛlɛ in n'i y'a ɲɛf'i ye a ma nɔgɔn dɛ n bɛ fɛ ka kira in ka a somayɛlɛma yɔrɔ f'i ye fɔlɔ parce que o kɛlɛ yɔrɔ fɛ an ka baro kun cɛ kan i y'a faamuya dɛ mais Seydou i b'a dɔn k'a fɔ bi an bɛ diɲɛ min na an bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ maaninfinw ka ko faamuya cogo tɛ kelen ye i ye diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn fɔ hali n'i y'i kɔnɔbɔ k'a da dɔw b'a fɔ ko nin kɔni bɛ ziiri n'a kan fɔ de la mun bɛ fɔ o tigiw ye o tigiw fana bɛ ye kunun maa minnu ye kɛlɛ kɛ kunun kan ka pɛrɛn ko olu de don a fɔra k'u bɛ na u b'an décourager u bɛ fɛn bɛɛ kɛ ka se ka tiɲɛ bolo tuguni kura ye e ma kɛlɛ cɛfarinba tun b'an fɛ yan i ka taa i tɛ taa Amara ka histoire ta k'a lajɛ Amara n ko Marata tun bɛ fɔlen ɲɛna ko Mara Isa ye ko Mara tun dɔnkɛlaba de ye Isa o Musa o Mara o sa in bɛ sa tɔgɔ fɛn na fo sa b'i kɛ nin kɔ dɔw bɛ yan dɔw tɛ minnu ye dɔnkɛbagabaw ye donc i ye ko kɛ cogo cogo mɔgɔw b'u ta sɔrɔ ka fɔ a la mais tiɲɛ bɛ yen n'i y'i tɔ fɛ i tɛ se ka ɲuman kɛ tɛ tiɲɛ ye wa donc kiraba in selen anw fɛ yan a bɔlen sisan kulu na sisan a bɛna fɔ denkɛ k'ale seginna ka taa lafiɲɛ bɔ o tuma a bɛ ko min kan ka kɛ a b'o fɔ denkɛ fana a b'o fɔ tuguni o tuma a b'a ɲini sisan a b'a fɔ a bamuso Yasa ɲɛna sisan o tuma ko k'a sara a fa la k'a bɛ fɛ ka taa lafiɲɛ bɔ u b'a fɔ a ye ko tɛ se ka kɛ ko o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na ne tun bɛ nin nɛɛmaba in na ne ye nin fɛn min d'i ma n y'a f'i ɲɛna ne bɔra nɛɛma in na ka nin fɛn in ta k'a d'e ma e bɛ taa ne ye fɛn bɛɛ k'e kanu kosɔn u mɛnna ɲɔgɔn na a ma sira d'a ma a n'a fɔ a ko ne bɛ taa n bɛ taa lafiɲɛ de bɔ ka sigi a ko bamuso ma bamuso ko kana sɔn dɛ ɛsɛ kana sɔn dɛ kana sɔn ka sira d'a ma ka taa donc a ko bamuso ma sisan comment k'a bɛ taa lafiɲɛ bɔ ka ban ni ladu di debi nin den bange de ko na min fɔ n b'o k'a ye a y'o fɔ kabini tariku daminɛ i y'o fɔ minɛ kabini a b'a bɛɛ k'a ye a ko tuma n b'a ta taa lafiɲɛ bɔ i y'a faamuya wasa a b'a fɔ a ɲɛna e ko ko ka e ni bɔ i la jɔn bɛ se k'e ni bɔ i la a ko fɛn tɛ diɲɛ kɔnɔ fɛn bɛ se k'e ni bɔ i la jinɛ tɛ se meleke tɛ se danfɛn tɛ se i mana fɔ ta ye t'a yɛrɛ bɛ k'e jeni nɛgɛ tɛ se k'e don o tuma ni dugu jɛra sini fajiri e bɛ wuli i bɛ taa bada la a ko ka se ka e la sunɔgɔ i k'i lafiɲɛ bɔ fɛn bɛ se k'o kɛ a ko ye nɛɛma de bɛ se k'o kɛ a ko nɛɛma de bɛ se k'e la sunɔgɔ i ka t'i lafiɲɛ bɔ fɛn min ji min fana don ji min sanu ni ji ye ji bɛɛ ye ni yɔrɔ ji bɛɛ ye n'a nɛɛmani kojugu o de bɛ se k'e lasunɔgɔ a ko n'o tɛ diɲɛ foyi tɛ se k'e lasunɔgɔ e ma Ibilisa dɛsɛ i la e ma siya si ma se e la a ko danfɛn tɛ se ne ye labɛn cogo min na foyi tɛ se e la o de la a bɛ a fɔ a ɲɛna
ni nana sisira ba ma a b'a ka bere bɔ a bɛ bere tila fila baji tila fila ye a bɛ taa a bɛ don baji la a bɛ taa fɔ baji cɛmancɛ la a bɛ kaba sɔgɔ n'a ka bere ba bɛ dayɛlɛ o don a n'a ka dɔnniya kama ale fana ye Samarusu da sunɔgɔ a kana se ka bɔ a kalama Samarusu kelen diɲɛ fɛn bɛ k'a daminɛ sisan depuis la Guinée fo ba dan a sɛbɛn b'a kalama donc a y'a dayɛlɛ min ye o tuma a y'i da fara de tɛna de la i y'a faamuya a ka tangalanbere in a bɛ bere in fili ka bɔ k'i da bere bɛna turu bari kankun na a b'a fɔ denkɛ n bɛ taa lafiya bɔ sini i bɛ taama n'i sera badanga na n'i ye bere yɔrɔ min na tuma ne bɛ lafiya bɔ yen den bɛ sunɔgɔ donc dugu jɛ sa maaw kulekan faro bɛ kule min kɛ ji la olu kulekan de bɛ tɔw la wuli donc Samarusi bɛ kule daminɛ a b'i tunu ji jukɔrɔ a bɛ bɔ a bɛ yɔrɔ bɛɛ yala a t'a ye a bɛ kule a b'a fɔ n'ale tun bɛ yen k'a tun tɛ kɛ a bɛ yɛlɛ sanko la a bɛ bila ka jigin duguma k'a b'a yɛrɛ faga a tɛ sa a denkɛ bɛ na donc k'a tariku tigɛ yen fɔlɔ o ye ale bɛ t'i lafiya nin de ne ka mɛn min ma dɛ o dalen b'anw de fɛ yan a bɛ ba dumayɔrɔ la ale taara da ka sunɔgɔ yen nɔ de a bɛ yen ala y'a da a ma maa faga i y'a faamuya bon ale salen kɔfɛ Nuha bɛ na k'a fɔ k'ale y'a ye Musa bɛ na k'ale y'a ye Eli bɛ na k'ale y'a ye Bukadari bɛ na k'ale y'a ye a bi ma diɲɛ da i y'a faamuya dɛ ko in bɛ yan de mais ils sont en train de manipuler mɔgɔw de b'u filɛ u kɛlen bɛ ka minnu manipuler k'u bila an yɛrɛ ko bɔn ko n bɛ min fɔ min bɛ yan kunna aw yɛrɛ ko k'a fɔ ko anw ka culture min b'an fɛ yan ka kɔrɔ aw b'o dɔn kaban mun na u bɛ mɔgɔw sɛgɛn u nɔfɛ n b'an ka sɛgɛn o nɔfɛ mun na o ye anw ta ye aw ko k'aw n'aw ta nana mun na o kan ka kɛ wa n b'an ka kɛ donc Arahimi ji Kasimi b'a fɔ bi n'a y'i ja mɔgɔ min bɛ fanga la Mali la a tɔgɔ de y'o ye Arahimi ji i y'a faamuya ale de don dɛ wa Daniel b'a kɛrɛfɛ wa Gɛnma ninnu nin bɛɛ ye Degra élu de ye Bobo Jara ninnu nin bɛɛ ye kumakɛyɔrɔ la Jabari min fara Kulukoro bɛɛ bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la i ye Mali kɛlɛcɛ fana ye bi n bɛ ka min f'i ye Jala bɛ min na Jate min na nin bɛɛ ye kɛlɛkɛ kun nin bɛɛ halalaw de nalen nin bɛɛ hɔrɔnbaw de kɛlɛ tan on doit les soutenir i y'a faamuya nka ko k'a dɔn ko waati sera ko yan de bɛna diya ni dugu bɛɛ ye diɲɛ kɔnɔ n b'a fɔ dugu ko ma daminɛ e b'a kalama depuis 92 don jan jamana duman a fɔra yan de ma i y'a faamuya Samarusi ba de ko ten a ko don jan jamana duman a ko yan de bɛna diɲɛ bɛna anw de fɛ yan ale bɛ fɔlɔ fɔ an sɛgɛnna sa koyi ale bɛ fɔlɔ fɔ a ko don dɔ bɛna se mɔgɔw tɛ ba kɔfɛ ka kuma ba kɔfɛ mɔgɔ fɛ don dɔ bɛ se i tɛ ba fɛ ka ba kɔfɛ mɔgɔ in ɲɛ la don dɔ bɛ se kalo wɔɔrɔ tɛmɛ bɛ kɛ tile saba taama ye don dɔ bɛ se nɛgɛ bɛ pan nɛgɛ bɛ boli nɛgɛ bɛ pan nɛgɛ bɛ kasi nɛgɛ bɛ kuma donc ale nin bɛ fɔ donc c'est la technologie a bɛɛ fɔ anw ka baara de la o tɛ a kɔnɔna fililen don u fɛ kabanifin singa a k'a kana singa a ko n'a singa an bɛ sɛgɛn ko n'u fɔra k'u tɛ segin n'a ye u bɛ k'i nɛgɛn de n'o donna a ye musow wele a ye dɔnkili min da Kasimi la dɔnkili da o a b'a fɔ ko musow ka na ko n'o tɛ ko n'u ma na ko musoya bɛna ban ko sunkuruya bɛna ban ko kamalen a ye n'a kɛlɛ kɛ n'o tɛ kamalenya bɛna ban a ko n'o tɛ ko ni musow ko n'i ka jamana bɔ kɛ ka ɲɛ ka furu ka den sɔrɔ ko y'i lafiyalen ye n'ale b'a dɔnkili da o dɔnkili bɛ musow la na musobaw nana ka na kɛlɛ kɛ o de ye dɔnkili interdit i y'a faamuya wa maintenant kan yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na ka tiɲɛ mun kɛ u ye alimutɛkɛyi de ta ka kɛ n'a fɔ balimamuso bɛ du o du kɔnɔ k'a dun o k'a bɛɛ kɛ bɛɛ ka korobara kɔnɔ n b'o de kama o de minna o de y'a to an filɛ ɲɔgɔn ma Kasimi nin don dɔw y'u den bɛɛ faga n'u kɔni kɛba ye o de fɔ qu'il faut semer la terreur pour que Arahimi k'a bila parce que Arahimi bɛ hinɛ kojugu
mbe ni yɔrɔnin fɔ a ye a k'a dɔn quoi k'a fɔ u bɛ ɲini ko sugu bɛɛ ka an na déstabiliser nka kana bila ne de ko ten bi n bɛ fanga la tɔgɔ ye ko Arahimi Nji wa a ye san 1900 de kɛ Mali kunna wa nani min fɛ a tɛ taa dɛ n'an bɛ fɛ an ka to nɛma kɔnɔ n'an bɛ fɛ diɲɛ ka fara ɲɔgɔn kan anw fɛ yan farafinna bɛɛ fa kelen ba kelen dunuya yɛrɛ bɛɛ fa kelen ba kelen de a bɛɛ fɛn kelen denw de finman fara jɛman kan i y'a faamuya wa ala ka miiri nalen don dɛ wa wurunin bɛ yen fɛ i n'a fɔ wurusiw don u b'a wuli ale fancini de i m'a faamuya kuma kɔnɔna la wa olu y'a fa ye Arahamani Magan de Arahamani Magan dɔgɔnin de olu ye o de nalen de don ka na dɛmɛ kɛ wa ni cɛw ye kɛlɛ kɛ kunun ni ye maa kɛlɛ kɛ o bɛɛ y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ kunun ale ni miiri a denkɛ bɛ Ameriki n'o ye miiri ye nin bɛɛ kɛra ɲɔgɔn fɛ kunun i y'a faamuya yan de ye Bani Jara ye wa k'a fɔ a ye ko a k'a bila kun na Bani Jara min bɛ sanfɛ u ye moyen bɛɛ kɛ k'o ci parce que jifuma ye kɛlɛ de kɛ a ma kɛlɛ bila a ma sɔn ka kɛlɛ jɔ fo ka taa kɛlɛ se a dan na ale ma jɛ kabanifin kɔ u sigilen yen nɔ ale den jɔ n'a den de ye Katari ye min ye Katari sigi n'a den de ye o de tun bɛ Yako Karata kita kɔfɛ ko Karatara o de Katari sigi o dɔgɔnin de o kɔrɔkɛ o de ye Abdul Wahabi min ye ko Wagadugu min ye Wagadugu sigi a bɔra Kati yan fɔlɔ Wagadugu sigiyɔrɔ ka taa yen sigi i y'a faamuya wa e ma ko Abu Dhabi wa o Abu Dhabi o Abu kaburu bɛ Dina o denkɛ Dabi de ye Abu Dhabi sigi Dubayi ɲɛ taara o ye n'u bɛ Dubabu ya n'u bɔra ka kaburu sigi olu de continue kɛlɛ in kɔfɛ olu si ma segin tuguni donc fɛn dɔ taara o si ma na tuguni i y'a faamuya c'est à dire que n b'a fɔ u ye k'a bila avec précision u mɔgɔw tɔgɔ min na k'a yira diɲɛ bɛɛ la u bɛɛ bɔra anw fɛ n b'a dugu bɛɛ tɔgɔ di a bɛɛ an ka bamanankan u tila ka kan wɛrɛw kɛlɛ k'a yɛlɛma sinon Égypte tun ye farabana de Séléré faraba tun bɛ yen nɔ a kun kaburu de bɛ yen nɔ yan ne ye Bani Jara ye yan ne ye Jérusalem ye i y'a salamu tun n'a tun bɛ fɛn de an ka da salamu yan nɔ de a b'a tɔgɔ ko Dari o salamu tun sigilen nɔ de c'est à dire que duguma kɔni Bamakɔ ye n'i ye kitaba kɔnɔ sa a ma kɔni Bamakɔ ye yan kun ye dɔnni dugu de ye dɔnni dugu 12 o de tuma n y'a kɛ do dugu 12 ko ni maa min sera k'a tɔgɔ fɔ n'u y'a sɔrɔ do dugu 12 ni y'a kɔrɔ de yan tɔgɔ ko dɔnni dugu Makan wa k'a tɔgɔ ko Mali fɛnɛ a tɔgɔ kiraba in fɛnɛ ko Mali parce que k'a ba ka li Magali dɔw ko Magali i y'a faamuya wa parce que Magali kaburu bɛ yan nɔ de Seydou kuma na a bɛɛ bɛ Bamakɔba de kɔnɔ Baji kɔnɔ e de kama a tɔgɔ dara la yɛlɛmacogo t'a kuma na i y'a faamuya ne de bɛ se k'a fɔ u ye bi yaasa de y'a siri u bɛɛ ma Jibila bamuso min bɛ Jibila singelen min wa n bɛ ma da yɔrɔ ne de bɛ se ka yir'u la a mɔgɔ tɛ diinɛ kɔnɔ ne de bɛ ma da yɔrɔ dɔn dɛ o bɛ kita ne de b'a dɔn Kasimu n'a bɛ kita ma dɔn yɔrɔ min na ne de b'a da yɔrɔ dɔn a kana kɛ kita ye dɔrɔn i y'a faamuya wa a ka kɛ Segu ye i y'a faamuya a ka kɛ Segu a kana ma dɔn dugu kɔrɔ ne de b'a fɔ ma bɛ yan wa a tɛ wuli dɛ ma de y'a siri u ma wa fɛn caman bɛ yen a bɛɛ bɛna f'u ye u bɛ ka fɛn dɔw fɔ a ma ɲi u ma u t'a dɔn a ma ɲi u ma o de bɛ ka ko gɛlɛya an bolo o bɛɛ de bɛna f'u ye u bɛ ka fɛn dɔw fɔ don o don o fɛn bɛ dɔ b'u la de parce que u y'o yɛlɛma k'o d'an ma de u y'o yɛlɛma u fɛ ka na n'o y'an fɛ yan waati min na mɔgɔw bɔra de 1833 min taara hiji la plupart sont revenus avec quoi? L'histoire de Sirebourlaï. Hein? L'histoire de Sirebourlaï. Nous, nous sommes blaka kɛlɛ fait. C'était pourquoi c'était pour quoi ça perdre tout le monde. A ko ya wona ko ka perdre tout le monde. Quand on milisi yo ba chikaboy. Out me selu. Anga milisi yo kono. Mun yo chimina. Mun ya chikoro de yo. Ko ba milisiri. Ne ka tuta made. Amba milisiri yo. Ibi milisiri ki yagila ala dronka. O don kana gafe mambola no ni gbe kuma so gafe nun kono o yenu ka gafe wala sabari kuma dugu ci na ya gafe kele ka dugu abi ka dere ni fa o de kuma kita dere su ko ngon kita
ne ndengili no kira abe government kessa kami nan sarama saralo yaf me sawa accord de Niako de Bizandoulou Balea Kolongala et consort avec Samouri c'était avec les blancs c'était leur partenaire donc Mechi kamina ya yamata dugu Mechi kasawara sambe kimbe bokata ni nazaroma fo France ni marfa fitina badra bana uma jafa e mo kuma mewa uma jafa marfa kula adentra an fo masigia ota fali ki moron koma doni samna kata ayo ka birki ka ojo ko ojo yef mewa fali ki moron ko muna be fasika so chiza wala tati abado niye ko la kuri kamo la fena ba kono abati ka sanu beleche boka kaburu ba tunu nebe kaburu no boka kaburu ga tunu jiya kuna sa masi alaka masabulu ni kaburu ne madi jiya jon shi 30 jiya kono mini fi o mini fo nu ha nu muke anga minna naso mutat keliye on mukew na le fari ya masakara ya kaharu fa joy ngori algamani maga fari kirai bon mais est-ce que nous ça va tawa parce que o tanyo nake o dene fanege de den dabai o dene daudai dauda o dene surmanai efmewa bon mimbe fangala san abkomi ali yelema ko jenna surmanai nguya ka fanga chien kana empire yelema il y avait un grand empire chez nous ici le empire qui connaît chien ka sanu be chien katana ben fait empire qui était empire ni refi c'est cet empire qui va s'effondrer il faut que les enfants comprennent ça faut bien qu'on famille c'est l'empire qui est en train de s'effondrer et maintenant il se cache maintenant derrière d'autres les pays voisins c'est pas des pays voisins c'est de nôtres c'est chez nous c'est pas pour eux nous ne ferons pas le pays Youraï allez faire de empereur faire faire sommeil ma toko denga ko be tra parce que fora quand ni filme tante va tanki là il ça faut qu'on fait sur une warante va bonya dia kono ko ma faga finale aramania ya di falma ka fanga kalfa denga ko denga sambe ni tan fala wodi ni kay fanga mali kono di ni côté bi il est là il est revenu aywa sero ayo doga kumana yafmeya akila vuru boy zambe mi foga faruka o takunya fly ina bani israël o yandodi jifuna o e kele kale di ale do kuma jifuna ma ni betra nefe kan fi wanya kalfan sanadu mako katisi marmu ni fabeke kasi yeba kalama bego kabal fugo gele gwani mo ko musara do anyama araba kala do wasu yem min fenke bega ko bara kono e me ko nyama araba kala do ko nyama dogoji ko ko ma ko dama nyama wala o koti o kele ni kirina kele ya beta ko beka shuta ka kele kaso yire shuta ka histoire shuta yi masami tunda na marate a bati dantoyi mo kenema ni tuno kenema danjie kono ya jamne fali arama din dale ko mo bare do abura simina masasine do menu maga visa tundra ou mi frère la trace mi ka fa kira modene do mo kira modene do musa shutai adina ka boka jam wo sama do isar fallait encore yaf mewa bon maintenant pour que ça fumia aller de fanga kalfa aller de fin kalfa ka saka ni mina kele do fali kana de do muso be faka ou fallait akikena ka bolo you tell le sommet yaf mia bon maintenant o sa bekele ça wala rahimi mina hina ko ka siga foke ko ka singa ko butana ko na ko ni duguni sigi ko mo la ko tuna tuya to duguni do na duguni sigi ambe freke ambe seginai yaf mewa amadi no na be sigi o kuma fole mi kasim ni a ko be son mo so ka kana son ko na tra kat sin kasim ngo do le jiblay karani fin ko kana ala be kesu ka ataka bo gina baji kono ka baji dafaru sans rab mo ba pan se paranya kelindi awo abana ka bo wona saka soro mais sun bolo ko jua tuni
santina san sara jitina olu bɛ ka sa dɔrɔn donc arajo de taara kasi jida la ka daluba dɔnnibaga de don foyi t'a kan ka bɔ ka baji gosi bagana fara ji la jibila fana se ka bali k'o kɛ o parce que ale y'ale da cogo min na dɔnniya min d'a ma jibila kan ka olu kɔlɔsi a y'o kɛ min baji bɛɛ fara sa la ko sa jɔ ka baji bɛ kɛ sa jɔ ye arajo min bɛna k'i b'i bɔra jiginji la ka jɔ ye sama a bɛ kɛ yiri o ye sa jɔ ye donc a bɛ kakujɛ kelen jibila bɛ kaba bɛ bɔ o don muso bɛ kasi denmisɛnnin b'a dɔnkili la sisan k'ale bɛ t'i masumaya k'i da k'i yɛrɛ kɛ bama ye ko fo yiri bɛ falen ale kan ko yan'a don cɛ ko nin y'a ko bannen k'ale siw bɛna sɛgɛn i ye kuma bɛn wa donc maintenant n bɛna jufu ka kisa de f'i ye tan i yɛrɛ ko jufu kaburu bɛ kɔrɔn fɛ donc voilà kaburu kɛsu in tatɔ ale bɛ sara mɔgɔw de la o de kama Abdul Wahab bɛ kɛlɛ kɛ fo saya don ba bɛ sara don min na sisan dɛ jifuman yɛrɛ y'o base o de ye idée ye i b'i kaburu bɛ yan dɛ Abraham ninnu dɛ o ni jifuman bɛɛ balima kelen de donc ale de ye jifuman bila kɛlɛ la k'a fɔ n'aw taara e kɔni b'a dɔn danayamɔgɔ y'i ye ka fara i mɔkɛ min bɛ kɛlɛ kunna i kana sɔn cogo si la parce que jifuman den kun ka ca i ka kɛlɛkɛla kun ka ca kɛlɛfin ka to yen nɔ ala ka to yen nɔ bon jifu b'o kɛlɛ la fo bi o b'ale ka kɛlɛ la n b'o de fɔ a k'a mɛn i y'a mɛn n'u ye sira bɛɛ kan n'u bɛɛ fara bani Israël fila bi dɛ kuru ani kɔrɔlen yan ne ye bani jira ne de ko ten a ka ɲininkali kɛ mɔgɔ b'a fɔ min ne ka kuma tigɛ ko tiɲɛ ko nkalon tɛ i y'a faamuya wa donc bani Israël min bɛ yen fɛ u na moyen bɛɛ kɛ nin kɔfɛ ka kɛlɛ bi a kan k'a fɔ k'a bɛ ci k'a dɔgɔya k'u gɛn ko ne ko k'a k'a jija bani Israël a kana bila dɛ jifin bɛ yen a dɔ de don u bɛ kɛlɛ kɛ u bɔra anw de fɛ yan ka taga u bɛ se k'a fɔ dɛ ni du bɛ kɛlɛ a bɛ du labɛn mais ka mɔgɔ bila duden dɔ la k'o dumuni parce que mun na u y'a dɔn n'a ye min fɔ a bɛna kɛ maa ko olu de ka dugu bɛ ci olu min y'an ka kan fɛ k'olu de ka dugu bɛ ci donc sisan u bɛ fɛ k'a da bani Israël kun o ye yan ni yen de ye o n tɛ kuma in fɔ mɔgɔ de n tɛ fɛ k'olu bɛɛ fɔ o n y'a fɔ n y'a ye o n ye nanzara ye u bɛna kɛlɛ min bi kan n y'a natɔ ye ne ye misiri min y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna n ye misiri ye a bɛ ka jigin u bɛna fɔ u bɛna kati kɛlɛ mais ni fɛn wɛrɛ yan mun fɛ b'u kunbɛn u tɛna se o n y'a fɔ bɛɛ ɲɛna n y'a fɔ n dɔbagaw ye u b'a kalama anw se min ye o la an b'o de kɛ i y'a faamuya donc yan de ye dɔnni dugu ye k'a fɔ ala ka yi min ɲɛna Kasimu mɔgɔ min bɛ bi Amérique kunna bi ne b'a dɔn a mɛn o bɛna kala ɲɔgɔn na o y'a denkɛ de ye n'i y'a ta k'a lajɛ bi ale den de kɛ bɛ ka na mini bi a dɔgɔkɛ cɛ tan ni fila olu bɛ diɲɛ kɔnɔ bi o bɛɛ wulilen don a mɔrɔ de don Américain fan fɛ sinon k'a da an ka bila min na o bɛɛ y'a dɔgɔninw de i y'a faamuya minnu bɛ kɛlɛ la u k'a bila u kunna ko kɛlɛ in ye halala yɛrɛwolo kɛlɛ de don i bɛ ka kɛlɛ min kɛ a b'i kunna ko e ye kɛlɛ kɛ kun de i ma janfa kɛ o de kama ala i nana bi i y'a faamuya ayiwa Seru a b'o cogo la an bɛ bi ta jɔ yan parce que ɲɛ b'a la hali an ka techniciens yɛrɛ ka machines u kan ka mun ta caman fara caman yelen bɛ ka jɔ ni kumakuncɛ kuma min b'i bolo yanni livre bɔli cɛ an ka se ka baabu sigi o fana ka don nataw la kumakuncɛ kuma min bɛ yen Kasimu maliyɛnw k'a dɔn k'u bɔra fɛn min na nin kuma in kɔrɔ y'o dɔɔnin u k'a dɔn Kasimu an ka ɲɔgɔn minɛ sabula ko dɔ bɛ yen mɔgɔ de bɛ yen minnu ka baara bɛn tɛ foyi ma k'anw fara an ka farali de b'olu la gagner i y'a faamu Kasimu Kasimu luti nalen don luti bɛ diɲɛ kɔnɔ bi faran de ye luti wolo e m'a ye ko faran ma sɔn wa les francs-maçons wa n ko faran den de ye luti ye o luti de bɛ Faransi kunna bi o il veut accéder à l'humanité ban a nakun y'o de ye o ne ko mɛ kuma min labɛn ne bolo a bɛɛ se ka fɔ de sinon kana da kan caman b'a la k'a fɔ a ka ye min ɲɛna a k'a jɔ a jɔyɔrɔ i y'a faamuya parce que adamaden n'i bɛ ko kunna n'i b'a dɔn k'a fɔ e yɛrɛ de karisa ye Kasimu e kan ka min kɛ i b'o dɔn i y'a faamuya fanga bɛɛ fanga ko u y'a cogo an kunna yan a ma mɛn
a ma kɛ tiɲɛ a kɛra tiɲɛni kɛra tiɲɛni wa nin kuma fɔ kun k'a k'a dɔn mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ min bɛ Mali kunna bi il a fait 1400 ans de pouvoir fanga seginna a tigi ma i bɛ kuma fɔ n ye wa fanga seginna a tigi ma a k'a bila kun na ko diɲɛ kɔnɔ bi mɛlɛkɛ ni jinɛw a bɛɛ bɛ dɛmɛ la ale t'o kalama dɛ waati dɔ bɛ se u bɛ bɔ duguba min na ka na yan fa denw ne b'o waati bɛɛ dɔn o waati an b'a bɔ u bɛ fa la di wa k'u bɛɛ bɛ yan bi na sisan u caman nalen don n'a b'a dusukun na a fa bɛ nin ale c'est un roi incontestable a dɔgɔnin bɛ ɲɛmɔgɔ de don wa magani b'a nɔfɛ magan hɔrɔn dɛ n'o fi bi dɛ tariku la magan ma janfa kɛ n ko magan fa ye magan fa la ka gulɔ la kila musa a ye kami sɔgɔ o ko kami sɔgɔ wa a ye dansɔgɔ magan banna yɔrɔ la ka taa k'ale taara a fancinin fɛ yen a mɔgɔncinin fɛ yen n'o ye ya kaharu ye o b'a fɔ ko kamaraw ka taa ko ka taa karaka mara kɔnɔ ale bɛ taa karaka mara kɔnɔ parce que ale fa ye kumasuli ko kɛ mais fa kɛ hɔrɔn dɔ kɛlɛmasaba de don il n'a jamais trahi mais pour ka se ka an basculer u ye a tɛgɛ de kɛ kɔrɔbaraw kɔnɔ o nin tɔgɔ yafa dɔrɔn la bi a bɛɛ tɛ kelen ye ya kelen bon nin bɛɛ kɛ kun ye de n bɛ kuma min fɔ a kɔrɔ b'a bɛɛ la Damien a ma nɔgɔn dɛ Damien e ma ko Damien vendredi le 13 a bɛ chrétien ka fɛn bɛɛ kɔnɔ n'u tun ye kunkolo ta a bɛ kunkolo la wa ni kɛlɛ de don Kasimu livre bɛ bɔ a tɛ mɛ a dédicace tɛ foyi kɔ ala sɔnna a tɛ fɔ diɲɛ mɔgɔ si kɔ mais nin kuma de don k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna que les gens puissent comprendre mɔgɔ min bɛ fanga la an kunna ne ta kun tɛ dɔ wɛrɛ ne ta kun ye ne ye min ye u bɛna dɔn kɔfɛ bi tɛ nka min ma sɔn k'a bila i kunna a bɛ kɛ ala ta ye danfɛn si sera yɛlɛma ala de ko ten wa waati sera wa min bɛ fanga la u kana bila ka to a nɔfɛ e n tɛ amara kuma nɔgɔ dɛ amara y'a ɲi di an ka kɛlɛ la yan i bɛ ko amara dɔw bɛ ko jamana ko mara wa dɔw bɛ ko mara mara bɔra amara de la Kasimu n bɛ kuma dan ye n'an bɛ kuma bɛɛ k'i yɛrɛ ye quoi i y'a faamuya danfara ɲasan o bɛ fɔ danni nin ɲɛna ko danfara ɲasan awɔ ko dan k'i ɲasan n'a bɛ kɛlɛ kɛ n'a bɛ don so a bɛ ɲasan de n bɛ fanga la n'a bɛ ka dɔnkili kɛ masa kɛrɛfɛ tun ye ko ciwara de ko ci wara ye ciwara tun bɛ fɔ ale ye o n'a bɛ kɛlɛ n'a bɛ sigi o de tun bɛ fɔ ale ɲɛna a dɔgɔnin min ye maliki ye o de tun bɛ wele ko janjo don jɔn ye jan faga ko jan fagara in kɛlɛ de la jan faga ma ja dɛ sanu min tun bɛ Sénégal u y'a bɛɛ cɛ min tun bɛ k'a bila ka taa bila Burkina Niger Nigeria dɔ dugu u y'a bɛɛ cɛ ka taa bɛɛ ye i tɛ miiri dɔrɔn can laban min taara n'o kɛra Kanku Musa tile la a taara mun na e b'a kun dɔn wa o Kanku Musa ta kuma tɛ dɔrɔn la koyi u ye tangasigi de kɛ dɔrɔn ɲɔgɔn cɛ k'u bɛ fɛ ko kabanifin ka segin ka na Umaru Bɛnkane tun bɛ yen k'a bɛ segin ko Burukina bɛ segin k'a ye na ni ɲaamɛ 1000 don sanu ye sokɛ 1000 donc u y'a fɔ k'a fɔ adamaden kɛ 1000 ye ko n'o sera yen o tuma ko kabanifin kɔnɔ ala k'u b'a d'a ma ka na o de kama wura min bɛ fanga la don u m'o tɔgɔ fɔ o Kanku Musa ko Musa tɛ wura ye o de la Kanku Musa bila ka taa ni nin sanuba in bɛɛ ye u y'o minɛ k'u bila ka bɔ an bila ka segin u b'o fɔ mɔgɔ ɲɛna quoi sinon munna a bɛ taa an ka sanu bila ten quel sens wala kuma bɛ diya n ye Kasimu o k'a taara bourse de yɛlɛma i y'a faamuya tubabukan na kɔni i y'a faamuya wa donc tout ça c'est a k'a bila kunna il y a un empire qui a été min binna k'a fɛn église bɛɛ suɲɛ k'a denw faga k'a ɲini k'a bayɛlɛma ale tun bɛ fanga la et aujourd'hui u b'a dɔn k'a nana ils sont quoi. Ils savent qu'il est venu, il est là. Ils ont tout chez eux. Oui, ils ont un café de fallu. Moi, donne la négation en donne là. Il y a un moment de ma mort, ben, avec mon colonne. Donne la famille, tu vas dans les films. Quand ça ne me m'y fait, comme il faut. À quoi il donne, il s'accorde à quoi il carine calanque. Quand les calanques font un café. Quand les calanques dégainent le coup, quand les attendent, il y a un coup. Quand les attendent, il y a un coup.
doni nafa kama mais kuma ina mu na kuma bi ɲɔgɔn jɛ n'an bɛ kuma na ala ko jabar bɛ kulukuru a ko e ko kafiri badi ala mu y'a jɛ no sa mo te kafiri sa mu y'a jabar e ma ko y'a sidi ma wa ngo di ala dino yo bara yim dogon de yi o sale de ma yɛrɛ faga o marbi sale ale yɛrɛ faga c'est de homme de 7 mètres on a bi on ka ni ba yɛrɛ faga en 15e siècle Kassim ni ne kunu ka fɔ les enfants qui sont au pouvoir ou kan na mɛ kosɛbɛ san livre bɛ di tile fana na nka ne kɔni b'a dɔn ne kɔni daga dayɛlɛ daga min kun datuguni no ça fait des milliers d'années ni y'a dayɛlɛnen wa ni y'a daminɛnen i y'a faamuya Seru Jara ka bɔ Ngomi an b'ale de ka du kɔnɔ bi ka se ka na baabu kɛ baabu min bɛ tali kɛ source de l'humanité adamadenya jujɔn o livre a bɛ k'o de sɛbɛn livre yɛrɛ banna ka ban sɔɔni a bɛna bɔ ɲɛbila kumaw la an ka se k'a dɔn k'a fɔ an bɔra yɔrɔ min an ye maa minnu ye maa minnu b'an kunna bi diɲɛ falenni ani anw ni diɲɛ cɛ baabu in ye tali kɛ o la bɔlɔlɔ sira fɛ maa tun bɛ yan k'a daminɛ kitakaw sani k'a tigɛ min fɔ wari ɲuman dɔn ka fisa dɛ o tiɲɛ ye n y'a fɔ kita 24 bi yan n ko woro woro siw woro ma nɔgɔn dɛ a kana woro bila dɛ a ka n'u bila wa min bɛ amiri ala ka miiri o de Amérique fana bi dɛ a nana dɛ a ka hakili to kuma na kosɛbɛ d'accord c'est à dire que ale yɛrɛ den de ko bɛna segin de ils vont yɛrɛ o de don jifuma bɛ Israël et de ne jamais accepter k'a fɔ fɛn dɔ kɔnɔ ko Israël bɛ bi yaasa de y'a fɔ yan ko k'u y'an ka kanisa k'u ka dugu ci ka halaki u y'a yɛlɛma ka da Israël mun de olu bɛ halaki Israël tɛ halaki dɛ ni Israël bɛ ci yanni ko don Israël ne doit pas s'effondrer k'a minɛ a fɔ Cameroun bɛɛ kan k'i bolo ɲɔgɔn ma o ko la o kana se ka kɛ ayiwa i y'a faamuya Seru k'i fɔ min ye bɔlɔlɔ siratigiw k'olu fana bɛɛ lajɛlen fɔ n'Ala sɔnna ma livre ɲɛbila baara la an nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan tuguni ka se ka baara kura sigi sen kan livre mana bɔ min ye Seru a ko ko baabu tɛna kɛ so kɔnɔ yan a bɛna taa kɛ yɔrɔba dɔ la pour que ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ka se k'a faamuya nin kɔni ye ale hakilina ye nin y'a ka ɲinini ye nin y'a ka faamuya ye nin ye ale yɛrɛ ye fɛn minnu sɔrɔ ka se ka o baaraw kɛ ka to k'olu da an tulo kan an ka jamana a n'a jɔyɔrɔ ye min ye diɲɛ kɔnɔ a n'a yɛrɛ ye min ye diɲɛ bankun kan an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn bi taa an b'o to yan n'Ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ an kun bɛ Ngomikaw fɛ yen min ye Seru Jara bɛɛ lajɛlen b'ale dɔn kɔntɔrɔn Sedu an b'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn sabula heure 2 baabu a ma nɔgɔn kuma tɛ sunkalo na ɲɛ b'a la k'a fɔ hali an ka motɛriw caman jɔra a k'an bɛn waati wɛrɛ